Lebagaw an bɛ a fo ka walima dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Kari o kari surafana mana don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ belebele kan. Bi su na an y'o dabila maaba 4 ma. Maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye Dawuda Musa Kɔnɛ. Ni ko Dawuda Musa Kɔnɛ, vice-président parti URD, ancien député de Kolenjaba. Maa filanan o ye Abulaye Traoré. Abulaye Traoré ale ye président ye parti min na an b'a fɔ ma ko RJS. Donc maa sabanan o ye Sidiki Kuyate. Yɛrɛwolo debout sur les remparts. Maa naaninan o dogolen tɛ o ye Amidi Dunbiya ye, secrétaire politique parti Yɛlɛma. Donc ninnu ye weleli de su na pour que an bɛna masala kosɛbɛ taga se tɛ kuma min na. Yan'o cɛ Dawuda Musa Kɔnɛ i ni su, folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sefula filɛbagaw ma? Umanisim Dawuda Traoré. An bɛ Sirifula ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo. An bɛ Sirifula journaliste bɛɛ fo. Aw minnu kɛra sababu ye ka téléso in sigi. An ma d'aw ma, a bɛ to ka kuma di anw ma walasa jamanaden fanba an ka hakilina di jamana jɔliko kan. A ni ce a ka baara la. Ok. Ka tila ka aw fo fana a ka lamɛnbaga bɛɛ fo. Ok. Merci beaucoup. Abulaye Traoré, folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sirifula filɛbagaw ma? N b'a fɔ fɔlɔ ko a ni su. N bɛ monsieur Bokele fo ale min y'a invité ka na nin plateau kan ka Sirifula direction mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ Ayidara ka foli las'a ma parce que diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye sababu ye. N'o bɔra k'an ka filɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ sisan yɔrɔ jan ani yɔrɔ suruman na. Merci. Merci. Sidiki Kuyate, donc folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Sirifula filɛbagaw ma? Dawuda Traoré an b'i yɛrɛ fo k'an lamɛnbagaw ni an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani maa minnu bɛ yen n'u bɔra ka so ka na yaasa an bɛ se ka nin baro in kɛ cogo min na n'an ye foli s'olu ma sa minnu kɛlen don ka nin baara in sokolo yaasa diɲɛmɔgɔ bɛ se k'an lasɔrɔ an bɛ foli s'u bɛɛ lajɛlen ma et puis k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bilasira an ka nin babu kɔnɔ. Ami. Amady Dunbiya. Ok, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Sirifula lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ani Sirifula direction. Fɛn ni wagati in na n'u y'u sigi kɔni ka émission in kɔnɔ faso kanu dɔ de don parce que wagati janfara dɔɔni mais foyi tɛ maa bila ka kɔnɔli kɛ nin na ni faso kanu tɛ parce que an tɛna foyi ani faso jɔliko kuma tɛ a bɛ se ka kɛ hakilinaw tɛ kɛ kelen mais Mali de bɛ an bɛɛ nin kan an bɛna sigi k'o babu de kɛ Ala ka barika don baro in na. Dawuda Musa Kɔnɛ, donc an y'a ye k'a fɔ gouvernement kura mun sigira donc ɲininkali bɛ yɔrɔ min na yala nin gouvernement kura nin bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ wa? Ayiwa i ka ɲininkali diyara n ye pour que k'i ka ɲininkali nin jaabi an bɛ segin kɔ dɔɔni cɛmancɛ fanga in nalen n'a bɛ f'o ma ko transition u ye gouvernement kura min sigi o sigira mois d'octobre kɔnɔ le 5 octobre a sigilen kɔ mɔgɔ caman ye hakilina di comme quoi mɔgɔ bɛɛ tɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ mɔgɔ caman ko tubabukan na ko c'est pas inclusif mɔgɔ caman ko a waati la fana ko M5 RFA ko ni sɔrɔsiw min ye baara fanba kɛ walasa fangakɔrɔ ka bin cɛmancɛ fanga in ka sigi ko olu fanba t'a kɔnɔ taalen ɲɛfɛ gouvernement kura nana sigi a sigira juma tɛmɛnen an kɔrɔ ni sumakɛ kɔrɔlen ma an bɛ se k'a fɔ ko bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ an b'o fɔ mun na n'i ye gouvernement kura in lajɛ parti politique mɔgɔ caman b'a kɔnɔ société civile o mɔgɔ caman b'a kɔnɔ an ka sɔrɔnadonnaw an'an ka magistratw olu mɔgɔ caman b'a kɔnɔ syndicats b'a kɔnɔ musow b'a kɔnɔ denmisɛnninw b'a kɔnɔ sɔrɔsiw b'a kɔnɔ parti mouvement signataires olu fana b'a kɔnɔ mais taali ɲɛfɛ fana n'an y'a jateminɛ k'a fɔ ko gouvernement bɛɛ tɛ se ka don a kɔnɔ. D'accord, an bɛna sigi ka na oui a fɔ. Bari charte article dɔ bɛ yen article 1 hakili la min b'a fɔ
ko gouvernement man ka tɛmɛ mɔgɔ 25 kan. D'accord. Parti dun ka ca. D'accord. An bɛna sigi k'i ɲininka o kuma nin kan. Voilà. Donc Abdoulaye Traoré, o ɲininkali kelen an b'a tengu e yɛrɛ ma. Ok. Monsieur Bokele an b'i fo. N'i y'a ɲininka k'a fɔ gouvernement kura est-ce que bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ? Bon, ne b'a fɔ bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ t'i yɛrɛya kɔnɔ. Parce que n'an y'a jateminɛ coup d'état min kɛra le 18 août, gouvernement fɔlɔ min sigira n'o tun ye Muktar Wane ka gouvernement fɔlɔ ye. Alors an y'a kɔlɔsi k'a fɔ maa caman tun dɛnna kɛrɛfɛ. N'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la classe politique u y'a ta ka bila kɛrɛfɛ a ma dogo. Donc u ye wagati kɛ ko gɛlɛyar'u bolo olu yɛrɛ y'a dɔn wa jamanaden bɛɛ y'a dɔn ko vraiment k'u dɛsɛra k'a tɛ se ka taa ɲɛ. Donc o wagati u y'a décidé ka gouvernement falen ka da sababu caman kan. Donc gouvernement filanan min sigira o la ko min bɔra o kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen o ma dogo mɔgɔ si la Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ. Bon o wagati kelen na an y'a ye sɔrɔdasiw ye M5 wele donc kumaɲɔgɔnya dɔ tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc an y'a ye jabaranin na fɛnɛ k'a fɔ maa min bɛ ɲɛmɔgɔya la o don n'o ye Assimi ye a ko a ye primature di M5 ma désormais. Donc M5 fɛnɛ an y'a ye Choguel kɛra premier ministre ye. Donc ale ka premier ministre a ye gouvernement min sigi san'a ka sigi an tun y'a ye a ye démarche dɔw entreprend n'o ye ka taa maaw nɔfɛ. A y'an yɛrɛ reçoit. Je profite de l'occasion k'a fɔ n bɛ yan nɔ jigiya kura de tɔgɔ la n'o ye Useni Amion ka plateforme ye n'a b'a ɲɛmɔgɔya la. Donc plateforme de don politique tɔn de don. An ye an kale maliyɛnw ye k'a fɔ an bɛna kɛ tɔn ye min bɛ jigiya kura di maliyɛnw ma wa transition in an bɛna kɔlɔsi. Alors kɔlɔsili ɲuman de fɛnɛ don. O kɔrɔ ye mun ye n'an ye ko min ye n'a ka ɲi alors an bɛ u fo k'u jukɔrɔma tinti k'u dɛmɛ. Bon n'an ye ko min fɛnɛ ye k'a man ɲi an tɛ musalakaw la an tɛ munumunu o kɛrɛfɛ an b'o fɔ k'a man ɲa. Donc o kosɔn alors Choguel an y'a ye a ye mɔgɔw bɛɛ démarcher anw yɛrɛ y'an démarcher k'a fɔ bon ayiwa an kɛra janama ɲɛmɔgɔ ye danaya ta ka d'an kan donc ko n ka gouvernement kura sigi n b'a fɛ aw ka na k'aw sen don a la an ka jɛ jamana bɛ degun min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ. Bon o fɔra maa caman ye ani mɔgɔw ye discussion kɛ fo a taara se ko a ye na ni CV 3 ye. CV 3 la a ka na ni muso ye donc n bɛ n ka tali k'o kɔnɔ. Donc hakilisigi kumaw tɛmɛna ni mɔgɔw cɛ mɔgɔw fana ye hakilisigi kumaw f'a ye k'u ka layidu d'a ma k'a fɔ an b'i accompagner an dalen don i la. Bon mais an nan'a ye o wagati kelen mɔgɔw bɛ k'u ka sɛbɛnw labɛn kuma min na ka taga n'a ye alors gouvernement lisi bɛ ka kalan. Donc an y'a ye gouvernement sigilen plateforme caman protestera i n'a fɔ ancienne majorité i n'a fɔ ADEMA i n'a fɔ groupe wɛrɛw i n'a fɔ Cɛbilen Darame ka tɔn k'a yira ko vraiment olu t'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ. Donc n'i y'u ka communiquéw jateminɛ alors i b'a ye k'a fɔ c'est comme Choguel y'u da sumu ka tila k'i fori ka b'u kɔrɔ c'est comme Choguel y'a dabɔ u la maloyali le kama. Donc o yɔrɔ kama anw tɛ se k'a fɔ ko bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ mais min ye anw ye an kɔnna k'a fɔ bon Choguel an kɔni an dalen don i la an bɛ jamana kɔ alors an b'a fɛ ka jamana dɛmɛ fɛnɛ walasa an ka bɔ nin kɔnɔ mais anw ka ɲi anw tɛna don. A y'a fɔ k'a tɛna don. CODEM y'o déclaration officielle kɛ k'a yira ko an tɛna don gouvernement in kɔnɔ mais an tɛ gouvernement in contre la an bɛ gouvernement in accompagner mais tiɲɛ sira kan. Ok. Donc o kama an tɛ se k'a fɔ ko vraiment ko bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ. Merci. Sidiki Kuyate. Bon an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ n'i ye jamanaden fanba ka fɔta n'u ka kɛta lajɛ u bɛ se ka mɔgɔw dɔw makiti k'a fɔ olu donna kɔnɔ u m'o faamu mais n'i y'an ka fangako lajɛ mɔgɔ bɛ jɔnni bɛ ɲɛmɔgɔya la bi n'o ye Asimi ye jamanaden fanba b'o de lajɛ jɔnw bɛ yen n'o ye kotigi ɲɛmɔgɔ ye bi n'o ye Choguel Kokala ye o fana taara kulu dɔ kɔnɔ kulu min ni jamanakɔnɔden caman b'i yɛrɛ ka kɛlɛ kɔnɔna na maintenant politigimɔgɔw bɛ se ka min fɔ olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ka sababu kɛ olu ka mɔgɔ ma taa olu kɔni ta b'o bolo kɔnɔna na mais dakura damadɔ la bi n'i ye jamanakɔnɔdenw ka ko kɛcogo lajɛ u ka fɔta lajɛ gouvernement ma
a bɛ se ka ɲɛsin maaw dɔw kɔni ma o maa minnu nalen faamu mais n'i y'a bakurubaya lajɛ i b'a ye k'a fɔ bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔden fanba o b'i yɛrɛ ye nin gouvernement in kɔni kɔnɔ. Ok, an bɛ se k'o fɔ. D'accord. Amidou Doumbia, parti yɛlɛma. Ok, ne bɛ min fɔ dɔrɔn k'a fɔ n'i ye gouvernement ta k'a lajɛ i bɛ k'a fɔ ko bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ o ka gɛlɛn kosɛbɛ. Parce que le gouvernement in taara ni sira min M5 c'est vrai premier ministre y'a dira M5 ma mais M5 ɲɛma min bɛ yen n'o kɛra premier ministre Choguel ye a tun y'a fɔ k'a b'a dayɛlɛ mɔgɔw ye gouvernement inclusif de fɔra n b'a fɔ n ko transition inclusif mais gouvernement inclusif ye mun ye o kɔrɔ maa n'i bɛ politique tɔn ta i bɛ politique tɔn ta fan bɛɛ fɛ u ka maa ɲɛnamaw k'u don a kɔnɔna na ni dun y'a ta k'a lajɛ ni ADP bɔra a la ministère délégué de dira olu ma a tɔ bɛɛ kɛra M5 maaw ye politique sira fɛ bon maa dɔw tun bɛ yen nɔ c'est vrai n'olu tun tɛ ka kɛlɛ kelen kɛ mais n'aw ko aw bɛ fara ɲɔgɔn kɛ i hakili bɛ se ka jigin olu la majorité kɔrɔ mɔgɔw bɛ yen nɔ je pense que olu yɛrɛ ye communiqué kɛ u y'u lasigi u y'u ka CV bila ka taa ça n'a pas été pris en compte et Cɛbilen Darame ka kulu fana bɛ yen olu yɛrɛ ye min fɔ u welela k'u ka t'u ka CV di et quelque temps après yan'u ka na ni CV yɛrɛ o y'a sɔrɔ liste bɛ ka kalan donc o kɛra sababu min ye maa caman furuku mais o tɛ a yira k'a fɔ ko transition inclusivité k'a bɛna jouer o bɛɛ kan mais gouvernement in kɔni n'i ko ko c'est inclusif je ne crois pas que ça soit inclusif. mais aw don. anw ma don a la depuis transition daminɛ an ka kuma ma falen o an y'a fɔ anw bɛ an ka jamana dɛmɛ gouvernement don gouvernement tɛ anw bɛ o sira de kan. mais ani Choguel ma sigi ka kuma. ani Choguel ma sigi ka kuma. a m'an wele an n'a ma kuma. o t'anw ɲɛna problème ye. yɛlɛma ye sira min ta depuis transition daminɛ an ko an bɛ sira to t'aw bolo an bɛ taa terrain kan an bɛ élection préparer maintenant réforme minnu kan ka kɛ n'an kan k'an ka hakilinaw bila ka taa olu la an b'an ka hakilina bila la parce que anw b'an ka jamana in dɛmɛ n'a ka sɔrɔ ni jɔyɔrɔ ko ninnu tɛ maintenant o sira kan pour que ka continuer n ka cheminement fɛ o sira ninnu kan o digira maa caman na et n bolo a tɛ Choguel yɛrɛ arranger a tɛ gouvernement arranger parce que ni bɛɛ tun y'i yɛrɛ y'a kɔnɔ o kana kɛ dɔrɔn ko anw bɔra ka kɛnɛmana minɛ anw de ye kɛlɛ kɛ n'a a dira anw b'an ka fɛn ta o tɛ dutigi ɲɛnamaya ye o dutigi ɲɛnama hali ni ko kɛra i gagnera la e de b'i majigi i b'a fɔ a karimasina an bɛ karimasina fara an kan a b'an fara an kan surtout jamana mago bɛ waati min na i bɛ se k'olu fara i kan ka baara kɛ donc o kɛra gɛlɛya ye nin baara kɔnɔna la mais o t'a bali ko transition tɔ kɔnɔ inclusivité tɛ se ka don o la mais gouvernement in kɔni ni maa o maa y'a f'i ɲɛna ko c'est inclusif c'est pas inclusif. d'accord Ndoma n bɛ na e fan fɛ a ka parti e ko ko bɛɛ b'a yɛrɛ kɔnɔ donc a ka parti b'a kɔnɔ wa. oui an ka parti b'a kɔnɔ. bon donc n'a ka parti b'a mɔgɔ joli b'a kɔnɔ. an ka parti mɔgɔ kelen b'a kɔnɔ. mɔgɔ kelen. ah d'accord mais ne b'a fɛ ka yɔrɔ min dɔn n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ délai mun fɔra nin k'a yira 9 mois kɔnɔ yala a ka côté la komi a ko est ce que gouvernement a bɛ se ka a baara kɛ ka se a délai ma. n'i ko ka waati min dira ko transition ka k'o kɔnɔ n'o ye kalo 18 ye. kalo 8 a tɛ kalo 8. oui a daminɛna depuis a daminɛ kalo 18 de. ne bɛ nin mun ma sisan an donna waati tɔ yala baara tɔ bɛ se ka kɛ kalo 8 kɔnɔ wa n'o hakili la a bɛ se ka kɛ. cogo di. a bɛ se ka kɛ cogo min na bari a b'an daminɛ bi o kalo 9 kɛra a la a tɔ bɛna dafa de. ni baara min kɛra yanni bi cɛ a bɛɛ ma dan tigɛ o ye a bɛɛ ma da tigɛ anw ye mais ne b'a jateminɛ n ko dɔ kɛra a la k'a tɔ lase o kan ka se ka kɛ ka da mun kan ka da kan n'i ye transition baara daminɛ transition dabɔra ka jamana taabolo man ɲi wulikajɔ kɛra ka falen don kow la transition kun ye sisan ka jamana sigi sen ɲɛnamaw kan ni jamana sigira sen ɲɛnamaw kan an bɛ labɛn sabati kalata kuraw bɛ kɛ président kura bɛ sigi assemblée kura bɛ sigi maire kuraw bɛ sigi a n'a tɔw o baara in san caman kɛra o la dɛ o baara in o labɛn caman sabatira depuis 93-94 waatiw la jateminɛ caman kɛra réforme fɛn fɛn kan ka kɛ sariya dɔnna jugulenw bɛ Mali la réforme fɛn fɛn kan ka kɛ sariya fɛn fɛn kan ka falen u contenu dɔnnen de don yɔrɔ min man ɲi la o dɔnnen de don min kan ka bɔ a la o dɔnnen don min kan fara a kan o dɔnnen de don
mun ko mun na a bɛ se ka kɛ o yɛlɛma ninnu de bɛ se ka tan ta sariya falen ninnu de bɛ se ka tan ta pour n'a sɔrɔ fɛn labɛn tun tɛ ne fɛn foyi tun ma labɛn o la a bɛ se k'a fɔ k'a bɛ tan ta mais il faut que maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan an ka transition maa min mɔgɔ da ko n bɛ transition contre la o diyara n ye ne maa mɛn mɔgɔ da fana ko transition an t'a dɛmɛ o fana ye kosɛbɛ ni maliyɛn bɛɛ y'a ni an ka ŋaniya sigi k'a fɔ an bɛɛ b'an sɛbɛ don ka maliko bila bɛɛ ɲɛfɛ an ka mali sinsinbere kuraw dilan a bɛ se ka kɛ waati tɔ in kɔnɔ. mais yɔrɔ dɔ bɛ yen ne b'a k'i ɲininka yɔrɔ min na komi i ko k'a b'a kɔnɔ de donc maintenant est ce que gouvernement nin o ma sariya sɔrɔ puisque a fɔra ko ministre 25 mais an nana ye ko fo 28 yala i bɛ se ka mun fɔ o la est ce que sariya ma sɔsɔ. ayiwa n tɛ sariya dɔn kosɛbɛ n tɛ sariya ma ye ne économiste de ye n ka go k'o jaabi dɔɔni. o jaabi bɛ premier ministre ɲɛmaa bolo mais n'i y'a fɔ ne ma n'i y'a dan ne ma a bɛ article 11 kɔnɔ dans la charte de la constitution et dans l'article 11 de la charte ko ministre man ka tɛmɛ mɔgɔ 25 kan mais ministre 25 taara ka sɔrɔ ka ministre délégué 3 ta k'olu sigi ministre 3 wɛrɛ kɔrɔ 25 ni cɛla. bon o danfaraw sariya sira kan ala ni tiɲɛ ye n t'o spécialiste ye n tɛ se ka jalatigɛ. d'accord Ablaye n bɛna o ɲininkali kɛ n fana. monsieur Bokele min ye k'a fɔ est ce que transition baara bɛna se ka kɛ délai tɔ in kɔnɔ wa oui ne b'a répondre k'a fɔ ni minnu bɛ ka jamana mara bi n'u hamina ko ye jamanadenw ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Nous amena ko yi transition in ka an ka bɔ transition kɔnɔ ka taa normalité la ne b'a fɔ ko awɔ a bɛ se ka kɛ alors donc o la pour que o laɲini ka sɔrɔ il faut que maa mun bɛ jamana ɲɛfɛ bi qu'il soit vraiment réaliste o kɔrɔ ye mun ye n'i bɛ fɛ ka objectif dɔ ɲini fɛn damadɔ bɛ yen i kan k'o jateminɛ est ce que wagati min bɛ n bolo ani n b'a fɛ ka baara kɛ cogoya mun na est ce que o ni wagati bɛ taa n bɛ fɛ ka laɲini dɔ sɔrɔ est ce que moyen min bolo n bɛ se k'a sɔrɔ ni o ye n bɛ fɛ ka laɲini min kɛ objectif min sɔrɔ est ce que a bɛ se ka sɔrɔ yɛrɛ wa donc ni nanzarakan na o b'a fɔ ko un objectif doit être smart c'est-à-dire ça doit être spécifique ça doit être mesurable ça doit être atteignable ça doit être réaliste et ça doit être temporel donc aux conditions naani na donc moi je vois que premier ministre ka discours fɔlɔ la premier conseil de cabinet la a ye laɲini min yira an na fɔlɔ komi a ko a bɛna taa dans 6 semaines CNT ɲɛkɔrɔ a ye min yira nin ye vraiment moi je ne trouve pas que c'est pas réaliste c'est pas réaliste a tɛ se ka kɛ donc o la a bɛ ɲini an fɛ bi Sogɛli k'a lajɛ vraiment ko min bɛ se ka kɛ tigitigi a ka jamana ɲɛsin o ma bi n'o ye kalata kow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani bakuruba la a ka taa n'a y'o la o ye kelen filanan ka kuma tigɛ min ye yɔrɔ min na non ayi ko a ye yɔrɔ mun fɔ nin ko a se ka fɛ a ye mun ni mun de fɔ ko e bɛ se ka e bɛ yira k'a fɔ ko vraiment ko a se ka kɛ en résumé a da sera point 5 fo 6 ɲɔgɔnna ma dɔ tɛ se ka kɛ mun ye fɔlɔfɔlɔ ye constitution modifieli o tɛ se ka kɛ bi o tɛ se ka kɛ sini et puis ale ye tubabukan min fɔ kuma ɲagaminen de don n'i bɛ tubabukan mɛn alors c'est comme si mɔgɔ min bɛ fɛ k'a fɔ ko n t'a kɛ parce que a ko ko n bɛ constitution modifier ni bɛɛ lajɛlen ka bɛn kɔnɔna ye consensus bɛnkan ye ko tuguni o kɔnɔna la n b'a kɛ fɛnɛ ka sɔrɔ ma sariya sunba n'o ye constitution ye o article 118 ka sɔrɔ ma o fɛnɛ sɔsɔ ka sɔrɔ 118 ko cogo di a ko Mali kɔnɔ n'a bɛ maga ne la condition 2 bɛ yen fo ka labato ou bien condition 3 condition fɔlɔ ye jumɛn fo k'a sɔrɔ assemblée n'o ye député ye alors olu de ka laɲini kɛ filanan fo k'a sɔrɔ président de la république o de ye laɲini kɛ ni dun y'a jateminɛ bi ni fila si tɛ yen nɔ parce que CNT tɛ assemblée o c'est des conseillers Assimi fana tɛ président de la république o c'est un chef de l'état
Donc condition sabana jume condition sécuritaire c'est-à-dire que na soro jamana ka intégrité territoriale no au atteinte. Bon au niveau là alors mogoti ñoo famu ça c'est une question d'école. Intégrité atteinte no ama atteint vraiment ça c'est un débat. D'accord. Donc ne bolo bi ka frani beka gouvernement sikitola ay sharia soso o krafna bolo diglatige ko doy ay sharia soso ay sharia soso no e chartier na soro bi tiedo ko constitution du 25 février 92 ani charti ko de ka en marabi alors au sharia sous qui s'est tanikele nan kono article 11 o ya fo ko ni transition ko ni abe fait ka ministre sigi ko ministre ka dan mugani duru o ya chali bon anu ya yi ministre mugani jegi nebi donc vraiment ka sabali ku be mugo la sunogo ko ministre délégué te ministre délégué ambe be to quand même ministre délégué de seulement différence même be non dans l'architecture ministérielle ministre délégué ale be ministre doka yamaria kono mais département babolo budget babolo fembe babolo il a toutes les prérogatives et puis il est chargé de gérer vraiment un domaine précis. Ok. Sérieux Kouyaté. Amadou Kobi. Comme Traoré fo cogo mina ka fo ko dankalo no Mali dugukolo labe ka fo ko dankalo no Mali labe o ti débat o kelen no o di route débat muna route débat shara kuma no ko kan jamana min be ni armadon do marfata ka fo be kelen shama kele yɛrɛ fo ka kɛ ku fɛ ka fara o mana kɛ diɲɛ jamana kɔnɔ dankalo no jamana na surtout ka kɛ bi o jamana ni y'a sigi saba fila ani kila o t'an bolo dankalo jamana na débat t'o la donc bi cogo min na nin gouvernement k'a fɔ u bɛ se ka nin kɛ nin waati kɔnɔ o bɛ dépend o bɛna sira min ta dɛ o bɛ sira ninnu bɛ fɔ ka ban u bɛna sira min ta tɔ y'a bila yɔrɔ min na accord lawaleyali révision constitutionnelle elle est sans bidou duma atita ayi tatuko photo la uta yɔrɔ jumɛn dɔ de ye san kɔnɔntɔn k'a la o ma taa fan sɔrɔ a la o donc ne ka jate la an bɛ dumuni ko bi fo transition k'a dɔn ale bila mun kama f'u k'o de dɔn jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ kɛlɛ min ni kun ni ju t'a la kɛlɛ in bancogo b'a la min tɛ mugu ni kisɛ ye diɲɛ kɔnɔ bi sariyaw bɛ yen diɲɛ jamanadenw ka wulikajɔ bɛ se k'o ban ka taa saramata yɔrɔ jan u k'u ɲɛsin ka ko fa fɔcogo la jamana jugu ye min ye minnu do tilen do ka janfa kɛlɛ ka ɲɛsin o ma diɲɛ k'an dɛmɛ an k'an yɛrɛ dɛmɛ diɲɛ ka dɛmɛ ka foro k'an k'o kɛlɛ ban kiiriko de kelen do bi jamana ye a silatunu ko ye o ko ka sigi kala kelen kan an ka taa kalata la jamana ka pase maa ma min ye jamanadenw ka maa sugandilen ye nin baara saba nin tɛ kalo naani baara bɔ ni maa min bɛ fɛ ka jamana jɔ mais mɔgɔ dɔ bɛ se k'a fɔ o ye k'a fɔ nana ka di oui c'est parce que tout simplement mɔgɔ min bɛ fanga la bi i tɛ fɛ ka baara de kɛ so n'i bɛ fɛ ka baara kɛ nin tɛ kalo naani baara bɔ an bɛ don min na i ko bi mais n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ min nɔgɔyara an ma c'est que an b'a kɛ i n'a fɔ an bɛ fɛ ka ko kɛ ka taa sɔrɔ an tɛ fɛ k'o kɛ i b'a ye k'a fɔ n'i ye ko taabolo jateminɛ munumunu salo bɛ kɛ foliw bɛ ka kɛ maaw bɛ ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan mais maaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin mun kelen de ma i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan u tɛ ka ɲɛsin ko jamana kɛlɛ ban cogo min na dɛ mɔgɔ tɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko an bɛ don min na ko bi kiriko bɛ sigi cogo min na dɛ mɔgɔ tɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko karata bɛ kɛ cogo min na dɛ mɔgɔ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko kɛlɛ kun ye fɛn min ye o bɛ se ka di kɛlɛ kɔnɔ ma cogo min na bon o bɛ ɲɛnabɔ wa donc o de y'an ka jamana gɛlɛyaw je crois que i bɛ ka bɔra o de kan min ye fara i bɛ ka kɛ o bɔra o de kan bon n'olu fɛnɛ nana sisan n'u y'a ta o dakɔrɔ la a bɛ fɔ cogo min na min bɛ na ni min ye madama n'i b'o sira kan o bɛ wele ko kelen na an b'o dɔrɔn de bolo sinon gɛlɛma foyi tɛ yen dans la mesure où n'i ye kɛlɛ ta a daminɛ wagati kabi 2012 fɛn fɛn kun fɔra ni mɔgɔw tun bɛ ka ɲɔgɔn sama la bi jama fanba nana ye k'a fɔ he nin de don wa ko ka kan minɛ ni minɛbolo de kɔnɔ mais ni fanga dir'i ma e k'a fɔ ma ko le courage politique n'o ye e jamana ɲɛmatɔ e dɛsɛlen don k'i jɔyɔrɔ la ka ko tiɲɛ fɔ a ka dɔn an ni diɲɛ ka bɛn o kan kɛlɛ ka ban ni se k'o kɛ o ye ko wɛrɛ de ye o bɔlen kɔfɛ minnu ye nantanjɛw ye n'an bɛ wele ko société civile il faut fana ka courage civique sɔrɔ n'o ye k'a fɔ an ye jamanaden gansanw ye o nɔ kan anw ka jamana kunkanko ko an kan ka se k'a ta ba la
k'a ɲɛsin a tiɲɛ fɔli ma an ka bɔ ɲɔgɔn sama-sama ni nkalontigɛ la ni olu fana dɛsɛra k'o kɛ ninnu tɛ dɛ minnu bɛna ninnu kɔ o kelen don tan ka min sira kan k'a fɔ an bɛna ɲɛsin fɛnw ma jamanadenw mago tɛ fɛn minnu na révision constitutionnelle ka mun constitution réviser ka mun k'a la k'a réviser ka mun de k'a la degun jumɛn de bɛ yen mun de b'i bolo ka don a kɔnɔ anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ constitution y'an bila a kɔnɔ cogo di donc n'a fɔra ko mɔgɔ min k'u ɲɛ cɛ gɛlɛya kan fo ka t'u bala fɛn na fɛn min t'u ɲɛ sira la fɛn min b'u sanfɛ u tɛ se fɛn min kɔrɔ donc Bokele min f'i ɲɛna ne fuma tɛ dɛ a bɛ san 9 wɛrɛ fara kan minnu fɔ olu kɔ ni minnu salo kelen don f'u ye sira jɛlen ta o sira jɛlen sira surumani de dɛ n bɔra k'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna donc ne ka nin ka jate la nin ko ka nɔgɔn sariya ko ni ka fɔ ko sariya sɔsɔra sariya sɔsɔra carrément parce que a kɛra 28 ministres de olu de y'a bɔ liste kelen kan i b'a faamu ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka débat k'a la mais mɔgɔ ni 8 de bɔra liste kelen kan ko ninnu ni ministres ye donc ni maa min ko k'a fɔ ko délégué ko o ye tubabukan wɛrɛ y'a ko la ko o bɛ bila ka fɛn wɛrɛ fɔ an kɔni bɛ min dɔn degré kelen o de sɛbɛnna k'a yira k'a fɔ ko nin y'a ka ministre ye wa k'olu de b'an ka kunnasigi kofɔ n'o y'an ka gouvernement kofɔ donc un gouvernement a fɔra ko a kana tɛmɛ mɔgɔ 25 kan an ye mɔgɔ 28 sɔrɔ o ye sariya sɔsɔ ye voilà. ok d'accord mais sani ka di kuma di Amidou ma mais aw ka association mɔgɔ kelen dira aw ka mɔgɔ dɔ tɛ gouvernement kɔnɔ yan. yɛrɛ n'o tɛ mɔgɔ min dira o ye MDP ne b'o kɔnɔ ne ye Funɛ n'o ye Funɛ Kulubali ale b'a kɔnɔ MDP tɔgɔ la Madame Wasije Funɛ Kulubali. ok Amidou. ok i ka ɲininkali bɛ tali kɛ sinsin fila kan d'abord k'a fɔ est-ce que u bɛ se ka baara kɛ temps in kɔnɔ n'a organisera an bɛ se k'a kɛ a fɔra cogo min na plateau kan ni priorité dɔnna a bɛ kɛ. mais a bɛ priorité dɔnna. priorité non priorité ka dɔn par exemple ne ɲɛ bɛ kuma dɔ la kɔnɔna la k'a fɔ k'an bɛ taa assise nationale sur la refondation i bɛ taa mɔgɔw lasigi ka mun wɛrɛ de fɔ Mali kɔnɔ bi o ye ka mɔgɔw la munumunu de ka temps perdu mun ma fɔ dialogue national inclusif kɔnɔ mun ma fɔ concertation nationale kɔnɔna la mun ma fɔ les assises sur la décentralisation les états généraux de la santé mais n'a ye nin bɛɛ kɛ sigi ka fɔ de nin bɛɛ gafew bɛ yen e bɛna mɔgɔw lawuli mun na k'i bɛna mun kuma fɔ ka refondation kɛ o ye ka temps de perdu n ko tuguni fɛnw na fɛn minnu tɛ essentiel ye bi bi in na aujourd'hui a fɔra a ye jamana lakana sabati jamana fan caman fɛ a k'a fɔ an ɲɛna élection bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na a tɛ se ka kɛ yɔrɔ min na an ka bɛn a kan an ka taa élection kɛ aw ka élection organiser élection jɛlen o élection jɛlen fana sira fɛ sira o sira bɛ na ni o jɛlenya ye mɔgɔ dɔw y'u plaigner cour constitutionnelle ka baara kɛcogo la ni sariya sun falenni de bɛ na ni ka o yɔrɔ furakɛ an bɛ se k'o kɛ chaque des partis politiques bɛ yen nɔ olu yɔrɔw kan ka falen baara dɔ kun daminɛ n'o la kaban o baara je pense que an partis caman kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ atelier la an ye baara k'o kan an k'o continuer et loi électorale fana atelier dɔ kɛra o kan k'o réviser donc nin baara bɛɛ kun avancera ni nin baara avancera aw kana kɛ i n'a fɔ Mali la min bɛ kɛ kɔrɔlen ne nana kɔrɔlenw ye min kɛ n b'a bɛɛ fili poubelle la administration et continuité de ni nana mɔgɔw ye baara kɛ ka se niveau min ma kana ka baara la fili kɔfɛ ɲuman b'a la juguman b'a la mais ɲuman ta i ka baara k'o la i k'i ta fara o ta kan a b'a permettre an bɛ kɛ délai kɔnɔna la mais nana sariya violé an ka munumunu dabila quoi sariya in a sɔsɔra a fɔra ko sont nommés membres du gouvernement mɔgɔw 28 de fɔra a dun o fɔra an ɲɛna ko gouvernement min bɛna sigi ko gouvernement de rupture de exemplarité gouvernement min sigi kan yɛrɛ kɛra jamana an bɛnna sɛbɛn min kan k'o sɔsɔ maa bɛ danaya da o kan cogo di ɲɛmaa minnu kan ka misali yira ɲɛmaa minnu kan k'a fɔ jamanadenw ɲɛna a ye loi respecter anw de b'aw bila ka loi respecter n'aw yɛrɛ t'a respecter aw bɛ mun fɔ jamanadenw ɲɛna o de y'a to n ko nin baara in yɛrɛ kelen dɔrɔn a bɛ maa lasiran a bɛ maa hakili woyo dɔɔni parce que sariya yɛrɛ batobaw olu y'u dege Mali kɔnɔ sariya sɔsɔli la o dɔrɔn ma sɔsɔ o hali musow ka loi la loi 052 genre o fana respectelen tɛ n'an tɛ a loi fɛ an k'o bɔ yen nɔ mais an y'a loi de kɛ n'an bɛnna ka sariya sigi an ka sariya bonya sa minnu yɛrɛ bɛ mara la u ka sariya bonya premier ministre y'a fɔ bɛɛ ɲɛna d'abord a ko fɔlɔ ko n bɛ gouvernement sigi un gouvernement de rupture avec l'exemplarité exemplarité ye mun ye o ye sariya bonya ye ale yɛrɛ ma sariya bonya fɔlɔ
gouvernement de rupture gouvernement ni gouvernement tɔw tacogo tɛ kelen parce que olu bɛ k'a fɔ ko fɛn kɔrɔ dɔ de tun man ɲi o fɛn kɔrɔ tun ye mun ye o ye sariya sɔsɔ ye ale yɛrɛ ye sariya sɔsɔ o fɛn kɔrɔ tun ye mun ye ni maaw bɛnna min kan i k'o bɔ a sira fɛ a ye mɔgɔw bɛnna fɛn dɔw kan a m'olu bɔ a sira fɛ o fɛn kɔrɔ tun ye mun ye o ye mara ye misali fɛ a fɔra ko charte kɔnɔna la u k'u ka déclaration de patrimoine kɛ est-ce que an bɔra kalama bi k'a fɔ k'u taara kɛ wa jusqu'à présent an m'a mɛn olu de exemplarité ye tɔw kun tɛ min kɛ e k'o kɛ mais ni min bɛ kɛ kɔrɔlen ne y'i ka baara daminɛ n'o ye a bɛ maa siran mais an bɛ dugawu kɛ nin kɛ fili fɔlɔ ye u ka se k'u yɛrɛ la corriger parce que an bɛ sira min kan bi Mali sɛgɛnna quoi et an politique mɔgɔw yɛrɛ kuma yɛrɛ bɛ ɲɛna nege bɔ n na parce que min bɛ min fɔ yan'a ka na fanga la n'a nana a b'o contraire de fɔ ni min tɛ fanga la don min na ale bɛ baara de kɛ min b'a la k'o ka baara tiɲɛ hali n'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'a dɔn tigi tɛ se ka nin kɛ donc an bɛ o de kɔnɔna la donc o exemplarité in an ka taa n'o ye ka dɔ bɔ jamana olu yɛrɛ bɛ wari min dun o la an y'a fɔ u y'o promesse ta n bɛ ka continuer promesse fɛ u ye promesse fana ta k'a fɔ k'u bɛ dɔ bɔ État ka train de vie la o daminɛ fana ma ɲɛ o parce que n'i ye dɔ fara gouvernement kan tɔ ninnu tun bɛ 25 la e bɛ 28 na ɛ dɔw de bɛ fara a kan kɛ o kɔrɔ i ye promesse min ta mɔgɔw ye k'a fɔ k'i bɛ dɔ bɔ gouvernement ka train de vie la i ma se k'o fana kɛ i y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'u bɛ gouvernement inclusif sigi i m'o bɔ a sira fɛ i y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'i bɛ charte respecter i m'o bɔ a sira fɛ président de la transition ko k'a bɛ dialogue national inclusif recommandation bila en œuvre premier ministre bɛ k'a fɔ k'ale bɛ assise wɛrɛ organiser an bɛ taa min. ok d'accord monsieur Dawuda Musa donc n'i ye kuma bɛɛ ta k'a lajɛ e bɛ se ka mun de fara kɔ bɛ se ka i ye mun de faamu. bon ne ye min faamu gouvernement ka délai ko in na n'o ye waati ye waati bɛ se ka timɛ an y'o fɔ. Pour que waati ka timɛ démonstration bɛ di dɛ exactement pour que waati ka timɛ il faut que bɛɛ ka dɛmɛ kɛ an ka ɲɔgɔn senkɔrɔcɛ dabila ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka ɲɔgɔn senkɔrɔ dabila cogo di ni min fɔra ni an mako bɛ jama la ka baara min kɛ jama bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali bila bɛɛ ɲɛfɛ ka Mali kɛ bɛɛ bila bɛɛ hakilina na an ka jɛ k'o baara kɛ ka ɲa o kɔrɔ y'o de filanan n sɔnna ma ko priorité de kan ka kɛ cette transition fana tɛ se ka baara bɛɛ kɛ o ne yɛrɛ bolo transition fɛn caman bɛ yen la lutte contre la corruption la bonne éducation la distribution de la justice de la bonne justice la santé c'est-à-dire que ka sariya boli ka ɲa maliyɛnw kan ka kalan sabati ka kɛnɛya sabati olu tɛ priorité ye o gouvernement ka baara de o gouvernement ka don o don baara de ye transition gouvernement ordinaire o y'i ka baara de don o don ni sariya sɔsɔra justice bɛ yen sariyatigɛlaw bɛ yen u kan ka déclencher tout de suite donc olu bolo olu tɛ labalani ko ye quoi mais transition nana to fanga bonda minnu tun sigilen don vote sira kan olu binna donc labɛn de kan ka sabati sisan pour que olu la vote kura kɛ ka président kura ta a n'a tɔw olu de kow ye mun ye kura ye transition nin bolo a tɔ ninnu tɛ priorité ye o baara de u kan k'o kɛ hali ma se fɔli la o mɔgɔw ka hakɛ de. awɔ komi e bɛ parti vas-y komi e bɛ parti politique la URD kɔnɔ ninnu ye kuma mun fɔ nin Choguel ka kuma ninnu bɛɛ la n b'a dɔn i fana y'a suit yala olu ye kuma mun fɔ nin o Choguel ye mun fɔ est-ce que e ni Choguel ka hakili la a ye mun fɔ est-ce que a bɛ se ka kɛ voilà olu ye kuma mun fɔ dɛ k'a ye priorité mun fɔ nin. non ne bolo mun bɛ ka fɔ nin ne bolo priorité gouvernement kura in a m'a ka priorité fɔ fɔlɔ a ma fɔ fɔlɔ ne ka jate la pas à ma connaissance parce que gouvernement kura ko dans 6 semaines Choguel y'a fɔ a da la ko dans 6 semaines voilà ka u bɛna u ka programme fɔ ka taa n'a ye CNT ɲɛkɔrɔ ne bolo u b'u ka priorité dégager ka taa yen de mais a ye minnu fɔ a ka discours fɔlɔ la ça c'est 4 priorités o 4 priorités ninnu ka lakana la sabati mara kɔnɔ o b'o la filanan
o ye ka réforme kɛ sabanan o ye ka mise en œuvre intelligente et efficiente de l'accord et puis les INC a y'o o sigiyɔrɔ o baara sigiyɔrɔ 4 ba de fɔ mais a walawalali sisan o de kɔnɔ priorité de kan ka bɔ o kɔnɔ n'o priorité kɛra waati min na ne bolo an bɛ se ka a bɛna kɛ cɔyi a tɛna kɛ mais ne bolo u kan ka priorité ninnu jateminɛ de telle sorte que a ka kɛ waati tɔ kɔnɔ donc parce que u talen don min kama o ye ka baara nin bɛɛ kɛ baara min kalifalen don la transition baara u k'a tɔ fosi yanni transition laban cɛ o ye 25 mai 2022 donc kalo 18 a bɛ ban ka bɛn o de ma bon min ye sariya sɔsɔli ye n y'a fɔ a daminɛ la n ko n tɛ se critiquera ni ministre 28 kun kan ka taa 25 kun kan ka taa 28 taara donc i ye sariya sɔsɔ donc e k'a fɔ donc nin kuma nin fɔra nin donc a ye sariya sɔsɔ u bɛ nasɔn dawulu tɛ n bolo yan k'u sɔsɔ bari ne ye économiste n tɛ sariya dɔn je suppose que olu b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan olu saba de ji même en économie n'a fɔra ko 25 non fɛn jabe kan ka nombre tɛ quoi voilà nombre dɔrɔn tɛ quoi donc très sportivement donc je consens avec eux que ni 25 kan ka taa 28 taara o sariya sɔsɔ ye moi je concède ça bon mais baara bɛ se ka kɛ délai in kɔnɔ ne hakili la an bɛɛ jɛnnen don o de kan dɔw yɛrɛ b'a dɔn ko baara bɛ se ka kɛ délai in kɔnɔ fo siga t'o la mais an k'an ɲɛsin Mali ma dɔrɔn. ok Abdoulaye. Voilà, donc ça nous est question alors me faire répondre yɔrɔ dɔ la balimakɛ Sidiki Jabate da sera ma Sidiki Kuyate k'a fɔ ko intégrité territoriale ko o tɛ débat tugun ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko o ye question d'école le n ka tɛna don o kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ bɔ kelen an k'a fɔ Mali kɔnɔ Mali kalankɛbagaw u bɛ k'a to kunfin bɛ don fili la don o don Mali sariya dɔnnabaw u b'u sigi don o don kunfin bɛ don fili la bɛɛ sigilen ɲɛna jamana bɛ ci il y a une différence entre intégrité territoriale qui est dans la constitution du 25 février ani la souveraineté nationale donc u bɛ ka maaw b'a ɲagami don o don radio ni télé la mɔgɔ tɛ bɔ k'a ɲɛfɔ i t'a walawala an y'a faamuya sɔrɔ donc intégrité territoriale o de b'an ka constitution kɔnɔ en son article 118 k'a fɔ alors constitution tɛ se ka réviser pendant que intégrité territoriale atteinen don intégrité territoriale ye mun ye c'est-à-dire droit international notion dɔ de don notion min don a b'a fɔ ko ni jamana a dugukolo i y'a faamu n'a yɔrɔ dɔ ntarakila k'a minɛ ka bɔ bolo jamana wɛrɛ fɛ walima armée wɛrɛ fɛ alors en ce moment a fɔ ko intégrité territoriale atteinen don o ko kuma in fɔra pour la première fois a kɛra Faransi de Allemagne kɛlen ka Faransi minɛ i y'a faamu donc ka De Gaulle to yen nɔ donc directement a sariya in taara o de sen fɛ donc n'i y'a jateminɛ bi an ka Mali superficie les 1 245 000 et quelques mais jɔn bɛ se k'a fɔ ko mètre kelen tigɛra ka bɔ a la o tɛ o a ma tigɛ o c'est pourquoi aujourd'hui à cause de l'accord d'Alger alors an bɛ se ka espérer k'a fɔ au moins o kɛra sababu ye ka intégrité sauver parce que l'accord d'Alger kun tɛ o don kama alors ne ma da la an bɛ ka min fɔ bi n'an b'o fɔ fɛn filanan ye jumɛn ni mɔgɔ maliyɛn b'o ɲagami ka caya o souveraineté nationale ye souveraineté nationale kɔrɔ ye jumɛn le fait que bi Assimi tɛ se ka taa Kidal a sago la k'a sɔrɔ ni rebelle ma jɛn n'a ye donc effectivement la souveraineté nationale elle est atteinte le fait que ayi a tɛ se ka taa ni sera ma jɛn n'a ye a tɛ se ka taa bi Choguel tɛ se ka taa Sumpi ni groupe armé ma jɛn n'a ye i y'a faamu bi Choguel tɛ se ka taa Mali fan bɛɛ ni k'a sɔrɔ hakilisigi b'a la donc au de souveraineté oui c'est vrai la souveraineté nationale elle est atteinte au Mali aujourd'hui sur le plan vraiment constitutionnel sariya sunba sira fɛ ani diɲɛ sariya sunbaw droit international sira fɛ donc bi ni an b'a fɔ ko constitution tɛ se ka réviser à cause de l'article 118 là c'est dit seulement que député tɛ président de la République tɛ non
gɛlɛya dɔwɛrɛ jumɛn o ye politiki gɛlɛyaw ye parce que hali ka député to yen tuma min na hali ka président de la république to yen tuma min na mɔgɔw ye argument kun dɔw sɔrɔ ka oppose ka fɔ min tun y'o ŋaniyaw ta o donw na donc o fana gɛlɛyaw foyi ma b'o la fo ni min farala kan bon donc ka bɔ o kuma kɔnɔ n denkɛ sirannen don kuma de ɲɛ n t'a b'a dɔn ko sariya sɔsɔra économiste ko tɛ moi je ne suis pas juriste je suis biologiste donc juriste ko tɛ a sirannen don kuma ɲɛ mais je crois qu'il est d'accord avec nous k'a fɔ sariya sɔsɔra parce que kɔnɔ dimi tɛ ɲɛ dimi de don o mana bɔ yen a kana miiri ko mɔgɔw bɛ senkɔrɔmacɛ la non par exemple n'o a jigiya kura an y'a fɔ ko an tɛ bila transition contre la mais a tɛ tiɲɛ ɲɛna dɛ n'a y'a jateminɛ coup d'état kɛra alors bandaw la sani bandaw ka fɛngɛ an tun bɛ bandaw critiquer kosɛbɛ fo sɔrɔsiw y'a miiri ko an b'u contre la mais coup d'état kɛlen bandaw la jɔn fɔlɔ de bɔra k'a fɔ ko a ti bɛn a y'a lasegin a nɔ la mais c'était jigiya kura donc o cogoya kelen ala k'a kisi an y'a condamné k'a fɔ a ye bandaw minɛ cogoya min na a ti bɛn an ma a ti bɛn sariya ma a y'a segin a ka bila nɔ la ani Muktar Wane jigiya kura fɔlɔ de y'o fɔ donc filanan ye mun ye bi Mali problème tɛ priorité koyi Mali fɛn bɛɛ priorité de n'i ko santé c'est une priorité n'i ko sécurité c'est une priorité n'i ko éducation c'est une priorité kɔngɔ bɛ maaw la c'est une priorité baara tɛ c'est une priorité maaw bɛ ka sa alors kɔgɔji sanfɛ c'est une priorité mais Mali problème ye mun ye o ye réalisme de ye réalisme ye mun ye k'a dɔn k'a lajɛ bi ne tigitigi ni ala cɛ politique kan t'a la kalabanciya t'a la ne bɛ se ka mun de kɛ ka Mali bɔ ni dingɛ kɔnɔ ka bɔ point A la ka taa point B la d'accord i y'a faamu donc Mali problème y'o de bi ka bɔ kuma la o de ye ne dabali bɛ ban bo kelen Mali ɲɛmɔgɔ la u tɛ leçon ta abada u fɔra maa min kɔ an ka maakɔrɔbaw b'a fɔ ko maa hakilima de ye maa ye maa min a bɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn ka échec lajɛ k'a yɛrɛ ladi n'o ye donc an b'a fɔ Choguel ka gouvernement ye ani Choguel yɛrɛ k'a ka ɲɛ dayɛlɛ k'a kana ɲina a ye kuma min fɔ il y a 6 mois moi c'est un ancien de M5 a kana ɲina a ye kuma min fɔ il y a 6 mois ou bien il y a seulement quelques jours fɛn dɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ani Mali kɔnɔ ko VAR vidéo assistance i y'a fɔ a sɛbɛnnen bi hali ni Ablaye Traoré sigilen filɛ n bɛ k'a fɔ k'a jaabi si jamais demain n y'a contraire kɛ u b'a bɔ ka bila vidéo la donc c'est pourquoi la cohérence oblige donc n b'a ɲini Choguel fɛ a ka sigi a cɛnɛna mais a ma bin fɔlɔ a ka kɔlɔsi Sidiki Kuyate mais Kune ka ma daminɛ Kune ka jaabi ye dɔɔni parce que sariya ko c'est vrai don o don ko don mais don o don ko galo don don o don priorité don quoi parce que n'i ma fili sariya sɔsɔ ko kumaw de fɔra kalata ko wɛrɛ la parce que sariya sɔsɔ bɛ don an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ ou bien sariya lakilennen ko bɛ don an ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ donc ale ye fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de donc ale ye priorité yɛrɛ u b'u hakili t'o la n'i y'a ye k'a fɔ an sera ka caman fɔ k'a fɔ ko bi a bɛ se ka fɔ i ma don gouvernement kɔnɔ i bɛ se ka fɛn dɔ fɔ ko ma bɛn i ma yɔrɔ la mais mɔgɔ bɛ se ka min fɔ ko gouvernement y'o kɛ ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ tiɲɛ na o ye sariya sɔsɔ ye o ye sariya sɔsɔlen de ye donc o ye priorité de ye c'est très important maintenant ko mɔgɔ kalannen bɛ mɔgɔ dɔ fili la c'est vrai parce que Ablaye bɔra ka min kɛ sisan o de b'a to n bɛ obligé ka fɛn dɔ ɲɛfɔ n'i ye a bɛ fɔ o ma ko souveraineté ale ni intégrité territoriale c'est vrai mɔgɔ b'a bɛɛ don ɲɔgɔn na mais fɛn minnu don u fana bɛ ɲɔgɔn dafa de parce que souveraineté fila don naani don duuru don dan t'a la parce que a filɛ ka min fɔ ko souveraineté nationale on dit que la souveraineté nationale est globale et indivisible elle s'étend du mort aux vivants aussi bien qu'aux citoyens à venir n'i ye souveraineté nationale ta o de ye anw ka jamana a bɛ mara ni miirina ni ko minnu n'o mɔgɔ bɛ k'a kɛ cogo min na o de y'an ka souveraineté nationale ye ko o b'a daminɛ an ka su la c'est à dire k'a bɛ tali kɛ su la o de kama n'i y'an ka constitution ta k'a lajɛ an bɛ su fɔ a kɔnɔ minnu bɛ min na a bɛ tali ko la minnu bɛ nalen a bɛ tali ko fana na o ye anw fɛla ye souveraineté bɛ fɛla de fɔ anw ka fɛla maintenant intégrité territoriale bɛ an ka dugukolo fɛnsɛn de kofɔ dugukolo tɛ fɛn ye k'i b'a tigɛ k'a k'i kun ka taa n'a ye n'a fɔ ma mɔgɔ dɔ de bi aw sagoya bali a kan o sagoya baliya la kan o de bɛ wele ko atteinte à l'intégrité territoriale fɛn minnu don u bɛ nin cogo de kɔnɔna na
donc a tina fɔ ko dugukolo ye fɛn ye k'a bɛ tigɛ ka taa dugukolo si ma tigɛ ka taa diɲɛ fan si fɛ a bɛ to yen de mais mɔgɔ dɔ ka sigi yan marifa ta ou bien ka waleya dɔ ta ka aw bali aw sago kɛlɛ la a ka dugukolo fan dɔ kan o tigi ka seba de bɛ boli ye o tigi ye dankara a ka dugukolo la kuma in kɔrɔ y'o de ye donc o la an k'a bila an kunna ko souveraineté nationale kɛrɛfɛ souveraineté dɔ bɛ fɔ a ma ko la souveraineté du peuple des vivants o ye jumɛn ye o ye hakɛ b'ale bolo an sigilen filɛ kɛnɛ min kan komi émission b'a fɔ cogo min na ko sans tabou k'a fɛla fɔ jamana kunkanko la sariya kɔnɔ m'a faamu o ye souveraineté du peuple des vivants mais la souveraineté nationale an bɛ don min na i ko bi jamana constitution o y'a yira ko an ka jamana ye tunkun kelen ye ka jamana i bɛna ye k'a fɔ sariya yira ko a bɛ nin bonya de kofɔ a b'a bɔ nin yɔrɔ la ka taa nin yɔrɔ la maa ka don a kɔnɔ k'i sago kɛ anw na k'a yira anw na tugun k'a fɔ k'anw tɛ se ka taa an sago kɛ yen ale ka yamaruya kɔ n'o kɛra diɲɛ jamana kan dankaralaw jamana dugukolo keleya la kuma b'o de kɔfɛ o kɛ voilà d'accord oui voilà bon émotion bon donc sisan Tilara an bɛ sɔrɔ ka kuma di Amidou ma voilà c'est à dire que ne n'ale tɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ sauf que ne kan bɛ ne ko n ko intégrité territoriale du Mali n ko de ma atteint selon la constitution du Mali est-ce qu'il y a faamu bon ale bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko dankarala la ko mɔgɔ y'a occupé mɔgɔ ma occupé o ko in daminɛ la n ka daminɛ nord la mais maa jumɛn bɛ yen n'u ye marifa ta c'est des Maliens aux Maliens de nous. Mais ça c'est reconnu par la rébellion, ça c'est reconnu par le droit international. Nous avons un Burkina de Marfa Takana, réglé, on a réglé ni Kisadi, Moukouni Kisadi. A nous on de là que Moussa Traoré a clé là, à Nyaraborano. Mais ni Maliens dit, donc il y a Marifa Jamana Kama, Kada Saboudoka. Donc mais Jamana intégrité ba nola, on a souveraineté. Ok, Amidou. Ok, mais bien il faut c'est que ni gouvernement, une transition, il y a une transition 2 pour qu'il y ait c'est la demande au il faut qu'à transition 2 de donc follow kera bandauni Mokhtar Wan Koundou où il y a coup de force minkola les a fait chomina parti nyemaula pour le follow ya ke Moussa Maraya ke mais parti tona il y a le mal de follow communiquer que ka ko pour que ka ira ka fo on tate moroko ni sira mi mai ambo de fo ora tongo pour que transition 2 nganye il faut que à Niema ou quelqu'un misaloui ou misali est mis au Isaria Bouyan c'est vrai à Damne na ma Bouyan mais vous savez qu'à rattraper quoi faire ou misali est mouillé ou lui reka ni de mouillé ou quoi d'abord nous là pour que jamana de mouillé comme misali à fora ko train de vie aujourd'hui transition qu'on n'a fora jamana de n'y a qu'un ministre ou t'es qu'à voyager classe à faire la blague ne quoi avec mon équipe jamana de na à tout à clissigwa n'a fɔra jamanadenw ɲɛna ko ni président bɛ voyager i tɛ taa sɔrɔ ko délégation kɛlen bɛ ka aéroport fa tɛp ne bolo caman bɛ bɔ u ka degun na u jigi bɛ sigi dɔɔni n'a fɔra jamanadenw ɲɛna ko gouvernement maaw yɛrɛ u ka sɔrɔw dɔ bɔr'o la u ka fonds de souveraineté u ye dɔ bɔ olu la u bɛ jamanadenw hakili sigi o et baara kan ka taa n'o ye dɛ olu y'o baara de fana kɛ hali grève minnu bɛ sen na u bɛ se k'olu kunbɛn olu ye misaliw ye misali minnu bɛ se ka yira misali min fana bɛ yira déclaration de patrimoine il faut k'a ka kɛ quoi charte de y'a fɔ k'a fɔ ni nana i ka sɔrɔ ye min ye i ka yira jamanadenw na pour que n'i bɔra ni dɔ farala i ka sɔrɔ kan maaw k'a dɔn k'a fɔ ah karimasina dɔ farala ka sɔrɔ kan a farala kan cogo di a sera jamana nafolo de ma o sɛbɛnnen bɛ charte kɔnɔ o k'o bonya. mais mɔgɔ dɔ bɛ kuma dɔ fana fɔ n tɛ ka kuma tigɛ Asimi sigira don min na ko a yira k'a fɔ a dɔ bɔ a ka a y'a fɔ k'a ka fonds de souveraineté n'i y'a 2/3 ko o bɛ taa social la mais o ye kuma de ye o a dabɔra o de kama c'est que fonds de souveraineté dira président o président ma fonds de souveraineté tɛ di maa ma k'i k'a dun k'i ta dun a esprit t'o ye salaire fana tɛ fonds de souveraineté c'est à dire dépense dɔw bɛ na tun président kan a tɛ se ka taa bɔ jamana kɛsi la budget national la a bɛ yamaruya bɛ d'a ma a k'a bɔ fonds de souveraineté in na k'a kɛ n'a ye o bɛ se ka kɛ o de 150 millions o de 150 millions ye a bɛ se ka kɛ kuma dɔw la sisan par exemple baludu bɛ kɛ a ka di ɲɛmaaw ye a ka di président ye ka dɛmɛ lase karamɔgɔ ma a bɛ wari bɔ a tɛ se ka bɔ jamana kɛsi la budget la a bɛ se ka million dakɛ dɔ ta k'a bɔ a la a tɛ ɲininka a la a bɛ se ka kɛ kuma dɔw la fana par exemple farabugu ko kɛra a ma mɛn a fɔra ko problème kɛra a la parce que a tɛmɛna trésor ni fɛnw fɛ
premier ministre ka fond de souveraineté ñani kana atigi sege war sara ni fond na abse ka bo fond de souveraineté là donc il faut que 2/3 do sira fait sira mi ka fo social ni fond yi a ke ku no de quoi ni be fe la do boala i ba tege ka boala de ka bo budget là mais a dili ma kumina ni ko kama o de do d'accord donc me kana ni o sira ye me ka continuer ni au frère quoi fait ni pour exemplarité là il faut que anga bare ko na la malion yere politique ton société civile anga la baraka kam ko ka bara tien au boulot am sa critique mais anga na critique ke min ke kunye kam mo ka bara tien na ka di mo ye mi me ka ke sugar nu fa am se ka kelinga ne débat do ke am dam la CNT ko kuma la ere ka plateau inga awo am sa mo ko ka ci mais a donné à fou na ngambe fenga tla délai kono na wa meni ci anté avancé mais ado ayam a sosoliba de plateau sans faire mais bibi la CNT be to do lo era bolo uti na fako ka continuer na ya donc o de be ka ira ka fo mawbo nu te fanga la dron ou ba bara de ke ka kuma fo nu be jamana den furuku ma ko ka sura kuma siglente singa donc a fora ko le CNT est illégitime et illégal oui il y a plainte déposée CNT contre la Cour suprême na mais bibi na ou ba ka para ka CNT on te problème pour ça là mais à quel point il don jamana den ka familialité ko kuma la politique ton ma do be sigi ou nyekoro ka kuma do fo ka kuma do pour que ka jaw kulo koro ka soro tigi u ba du ka kuma te kisa ka utise ka ke o do yira len fled u la ni mara kono o da to yelema ka saka anko ambe conseil di mais ni tien be nyama o bulu ni min kan ambe tani o srai pour que anga fene donc état d'esprit on tila barake ne de ba fina yelema te barake ka shogel ka barakien a te barake ka transition ka barakien au contraire ni min kan ambo fo ni mi may ambo fo ay organe unique ko kuma mi fo c'est bien mais à quoi avec politique ton wala ka wala an wala ka fana abaka délai kono tuko mina parce que délai ne diri mouma o fule kuma kandi anya kuma kandi ya anya kuma kandi ko ka ni ko kana fo do ba fo anta nga jamana mais anga dambela ni dala kandi ibi dala kan bunya o ye mali tabiade donc dala kan min dilema ma o ye ni délai ambe se ka baro barake ka to délai ngono ambo bara de donc ay organe unique mi fo politique ton si le mec a kono akana démontrer anyi amba ke tango no tuko mina anga nga teme 100 000 fait o be nye mais anga nyogo mine ka jamana en jome anga nyogo mine chenga d'accord Doma o kuma gelen de toujours waya ka fo vraiment depuis asigra nous kuma be kara famo comme front social ay ka fo go un temps ko be clétandi puis et de afo ko si ça faut qu'on a transition demain bon mais tabi se gam polu ka une bateau mu dira se ka mu le fam voilà bon il y a nous va tunga réagir doni corolé nunka mais dumia ka kuma sonji là pour que transition in kanya pour que baraka ke a boîte dilé kono pour que inclusivité mi fora est-ce que baby restera kono pour que ka dafa autour de gouvernement bolo ça c'est vrai que bema do gouvernement kono be fenati se ka do kono bari manga teme mo nganduru kan mais ton mouvement do kono nous fone kungle nay mali glani nous y mirina minta nous hakilna minti mali baralila gouvernement ko ta en compte akabara la nous kera obi inclusivité to dafa ola amc ola mali transition barabe ke kanya et donc amé bebi ni rosra kono be hakilna beta ola mali beja mais nami CNT ko fana demain à force ko donc ko CNT ko ta fait ko c'est illégal illégitime M5 de afo et que ou ba fait ka baraka na bi bon comme vous fana plainte do me saria boloka anto jabi kono ko laje donc c'est illégal illégitime ou pas sariat nous au Sénat nous jalatewa nous sariat ou jalatewa et la justice est indépendante donc nous jalatewa en ce moment M5 jote ou nous jote ou na wajibi ka baraka nous masoni ni ma fo ka koro nous jodo en ce moment mi ganga ke sariat brofo donc anga to plainte ko nous jabi mi dirant noye donc au ko kano bon maintenant il y a une par rapport au syndicat.
bon ko syndicat mɔgɔw ye ultimatum di c'est-à-dire que o bɛ faire 10 jours oui 10 jours di gouvernement kura ma pour k'u ka laɲiniw ɲɛnabɔ syndicat b'u ka droit kɔnɔ u ka baara ye k'u ka baarakɛlaw a waati est-ce que ni gouvernement est-ce que olu bɛ nin kɛ est-ce que o kan ka kɛ nin waati nin kɔnɔ n bɛ nale o u b'u ka droit kɔnɔ u b'u jo fɛ k'u ka baarakɛlaw ka laɲini sabati u b'u jo fɛ fɛnɛ ka pression wuli gouvernement kan bari gouvernement de b'a ɲɛnabɔ olu fɛnɛ takun y'o de u b'u ka jo fɛ mais gouvernement ka côté la san u kan ka sigi ka fɔ kɛ a y'an kɔnɔ an b'a kan a ye n'an ka sigi ka kuma gouvernement kan k'o de kɛ ka fɛn jaabi sisan n'a jaabi b'u bolo sisan ni UNTM ka laɲini ninnu bɛɛ fura b'u bolo sisan a fura kan u kan ka a furakɛ n'a fura t'u bolo sisan u ka sigili ka fɔ kɛ jɛlenya kan an bɛ se ka min kɛ sisan o ka kɛ an tɛ se ka min kɛ sisan an b'aw deli u ka kɔfɛla kɔnɔ sinon UNTM b'a ka ju fɛ n'i b'i ka revendication na il faut tirer jusqu'au bout. D'accord. Traoré. Voilà donc ça nous a question à répondre c'est qu'on a inclusivité yɔrɔ la ni honorable da sera ma quoi c'est-à-dire que on me fait k'a fɔ mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ politique mɔgɔw bolo ko mɔgɔw kana miiri ko politique mɔgɔw ka inclusivité kɔrɔ de ko ne ma don ti sɔn non c'est pas ça l'esprit c'est que e jamanaden ne jamanaden e ma mugu ta ka ne minɛ mais sababu dɔw bɛ danaya dɔ de y'a to e bilala bi e bɛ ka ne gérer donc ni ne faso kuma bɛ fɔ n ka sen don a kuma la c'est comme dugutigi bulon n ka sen don a kuma la n hakilina ka ɲininka a ko la problème yɛrɛ mun ye Choguel le ye mɔgɔw wele misala EPM c'est vrai fanga b'i n'u bolo mais tɔn belebeleba de don tɔn 50 kɔ b'a kɔnɔ an yɛrɛ tun b'a kɔnɔ n'i y'u wele ka hɔrɔnkan f'u ye k'a fɔ an bɛ fɛ a ka don a ye hɔrɔnkan fɔ e taara gɛlɛya dɔ y'i sɔrɔ min b'a to i tɛna se ka layidu in dafa le bon sens te demande tout simplement a mɔgɔw wele hɔrɔnya la bon karisa ne de tun y'a fɔ tan mais tiɲɛ na ni gɛlɛya in donna a la n ka layidu in tɛna se ka dafa tuguni donc a bɛ tan aw bɛ bɛn fɛn dɔ la donc là problème tɛ yen o c'est ce qui a manqué an bɛ teliya donc n'o bɔra yen Tila b'a fɛ ka don par rapport à ça c'est-à-dire que minnu tɛ tɔn kɔnɔ minnu tɛ gouvernement kɔnɔ a ma fɔ ko u bɛ gouvernement contre la ou bien u bɛna kɛ transition contre la ou bien gouvernement transition contre la ne ta ye appel de laɲini ne ka laɲini ye min ye hali ni tɔn minnu tɛ gouvernement kɔnɔ n'u y'u hakilina di Mali jɔli kama gouvernement ne b'a ɲini gouvernement fɛ ka wajibiya u kan en fait un appel pour k'u k'a ta en compte. D'accord. Voilà. Donc je vais très rapidement. Voilà. Puis comme téléphone Tila. Il y a syndicat ka fɛn fɔ. Bokele Mali bɛ kɛra bɛna kɛ dɔnni dɔngoman de c'est-à-dire n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i fa bi sa n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ kɔfɛ i fa bi sa o ye mun ye parce que ni y'an san 50 kɔ de an bɛ dabiri la an bɛ ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn a bɛ dabiri n'i y'a dabiri cogo o cogo i bɛ ɲina ka dɔ dabirilen to n'i ye kow jateminɛ coup d'état kɛlen a tɔgɔ UNTM wulila u ye fɛn kɛ Mali kɔnɔ ne ma da la depuis démocratie nana ni Musa Tile tɛ n'a kun delila ka kɛ UNTM ma deli ka juru sama ka s'a dan na bon an y'a ye coup d'état kɛra dɔrɔn coup d'état bɛna kɛ dɔrɔn UNTM girinna ka ka mot d'ordre lever sans que n ka don gasi la fo jamanaden dɔw y'a miiri ko est-ce que UNTM ni sɔrɔdasiw tun tɛ complicité la ani M5 bon aussitôt u ye ɲɔgɔn ye an y'a y'u ka communiqué la k'a fɔ hakilinaw ye ɲɔgɔn ye donc hakilisigi kun commencera ka na mais gouvernement sigira dɔrɔn an y'a ye UNTM ye kuma wɛrɛ fɔ déclaration wɛrɛ fɔ u ka déclaration na u y'a yira k'a fɔ alors olu de tun y'a fɔ tan mais u tɛna sɔn tuguni parce que Choguel ka gouvernement in a ye olu jugu ta ka don bɔ u ma fɔ jugu mais a ye mɔgɔw don gouvernement kɔnɔ maa min bɛ k'olu kɛlɛ n'o ye magistrats ka syndicat ye ani CDTM ta i y'a faamu donc vraiment o ye gɛlɛyaba ye dɔnni dɔngoma de don. D'accord Sidiki rapidement et puis an bɛ kuma bi téléphone ci la b'a fɛ ka don bi kɔfɛ an bɛ segin ka na an bɛ se k'a tɔ fɔ. Ouais, je crois que baarakɛlaw b'u jo fɛ n'o syndicats ye gouvernement de b'a lajɛ
minnu bɛ k'a fɔ ko ka nin hakɛ d'u ma olu de ye jamana baarakɛlaw ye wɛrɛ min bɛ sɔrɔ u b'a da dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na u b'a dɔn se ka kɛ ko olu tɛ se ka bɛn ko la sa n'a sɔrɔ jamana bɛ fɛ ka taa ɲɛ ka bɔ kuma na dɔrɔn Bokele ni mɔgɔ min fɛ ka intégrité territoriale faamu i bɛ taa Mali code pénal kɔnɔ i ma fili article 49 code pénal waleya minnu filɛ ka kɛ ninnu fɛ ma fuma razzia crime régional crime raciste ka jamana marfata ka taa sɔrɔ jamana ma yamaruya ka taa dugu ci o de bɛ wele ka tɛnta mina o de bɛ wele ka tɛnta d'intégrité la ka bɔ kuma la dɔrɔn droit international ne diɲɛ sariya ko kunba ye olu ko hali ni jamana kɔnɔ ni gɛlɛya donna politiki kun kan fo k'a kɛ maaba ye ko jamana tilala fan fila ye jama fanba bɛ yan fɛ fanba bɛ yan fɛ u bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ politique la k'o b'a kɔnɔ. Ok Amidou rapidement. Voilà mɔgɔ fɔlɔ. n bɛ ka min fɔ grève ko in na Traoré ye min fɔ sisan n'a sɔrɔ de k'a fɔ ko dɔw donna u ye dɔ b'u ka délai la ne tɛ se k'o faamu quoi. D'accord. Parce que UNTM bɛ baara la pour les travailleurs travailleurs ka hakɛ de don fɔlɔ. Olu man ka to misɛnya la o karisa donna gouvernement na o ye an ka syndicat adversaire non. Ok. Ça ne se justifie pas. C'est pas an bɛ ka min fɔ gouvernement ma an bɛ fɛn reproche la mais UNTM n'a sɔrɔ u taara ni o sira de u jo t'a la. Parce que o tɛ baarakɛlaw ka hakɛ ɲinini ye o y'olu yɛrɛ ka dama kɛlɛ ye u bɛna baarakɛlaw emballer o kɛlɛ kɔnɔna la ni o don. Ok, d'accord. Donc, on a mon druta, ko du banko, doni n'ingali bo mou fait, au befa. Donc, mon follow. Sekou Koulibaly. Oui. Kawole Gabomi. Allô, Kabakura, ok. Voilà. Awa Ankoulibila. C'est le podron. Ah? On est plus la question de Roubaix. On est la question de débattre là de concerner quoi. Ah ouais. Bon, nous boulot et anga maliko blaguer fait. Ah ka souver ko ashimu ko anga ni betri. An bɛɛ ka jɛ ka jamana in bila an ɲɛfɛ an k'a bɔ dingɛ in kɔnɔ jamana bɛ dingɛ in kɔnɔ a ka dun kojugu a fanga ka bon bon ne yɛrɛ ka faamuyala si politikimɔgɔw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana bɛ kungo min na a n'a bɛ dingɛ min si politikimɔgɔw ɲɛ b'o la parce que n'i ma ɲa k'i bɛ jamana mara f'a ka kɛ fɔlɔ a ka stabiliser fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ mɛ ni instabilité politique ye urologique problème be jamana t'an bolo mais fanga ɲini de fanga ka bon ni jamana ko ye bon ne kɔni ka hakilina la dɔrɔn an ka essayer ka jamana nin bila ɲɛfɛ fɔlɔ ok ka ɲina fanga ɲini kɔ d'accord bon mɔgɔw bɛ ka min fɛnɛ fɔ hali fɛn ko ni k'a fɔ ko kalo 7 ou kalo 8 min tora fo ka baara kɛ ka bɛn o ma moi je pense que pas forcément k'a fɔ ko baara ka kɛ ka bɛn a ka kɛ ka ɲa a kana kɛ na kun yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo k'a dabiri dɔw la a kana k'olu ye a ka kɛ fɛn ye min cɛ ka ɲi hali ni dɔ bɛ fara kan d'accord dɔ ka fara a ka tiɲɛ kan bɛɛ bɛ jɛ ni min ye jamana ka mara ko ɲuman na d'accord ok élection sɔrɔma ka kɛ pour que an ka bɔ nin dingɛ in kɔrɔ ok merci beaucoup i ni ce ni tun ye Seku Kulubali ka bɔ kan Sana Monikata ka wele ka bɔ min allo awɔ ka wele ka bɔ min ani su ma ni su ka wele ka bɔ Keɲeba ok ok aha bon Bukele an b'i fo awɔ an bɛ karamɔgɔ Hayidara fo mais Bukele an minnu bɛ terrain kan mun na Mali politique mɔgɔw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali bila sɛbɛ la intellectuels bɛ Mali kɔnɔ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka M5 ko fɛn minnu kalannen don u ka fara ɲɔgɔn kan u ka jɛkulu dilan sɛbɛ la u ka Mali jɔ ok don o don mɔgɔw bɛ débat conférence la tension min bɛ u ka tiɲɛ kɛ dɔrɔn a ka Mali baara d'accord ok merci beaucoup est-ce que ye kuma faamu wa n y'a faamu kosɛbɛ o bɛ n'i jaabi problème t'a la
Ok, Ali Togo, Kawole Gabomi. Ali Togo. Oui, présent. Ah, Kawole Gabomi. Kawole Gabomi. Bogoni, ok. Aha, Yiningal Bibuloa. Bogole Mifo. Awo. Awo, Klobida. Aha, donc Yiningal Bewa. Ah, il m'a tel la doni. Ah, ok. Voilà, il m'a tel la mise qui fait encore c'est vrai. Voilà, hein, que t'as fait? Donc, il y a un petit qui me fait. Ah, Traoré. Non, c'est très grave. Ah. Voilà, le diplomatique me fait. Ouais, Nia. Ako, Mara, comment de son dire, Ako, Mali, Konaya. Ah. Ni mo mte fanga la. Ah. Oui, fanga de la ko ko wallahi ay tien de fo. Voilà, ay tien de fo. Ni mo mte fanga la doro bi mun bi fanga la wo la ko si. Ah. O jamana bi tanya wa. Ah, et ni le mawa, Dumia de la fo. Voilà, Dumia. Effectivement, ay tien de fo. Ah. Ça ka kuma sariya bato ko de ka jamana ko. Ni jamana la foulée parce que jamana nyemo yere sariya bo na folo. Voilà, Dumia Kodo. Ok. Voilà, jamana yere après ka fa tiɲɛ de fɔ jamana yɛrɛ bi sara bi bato balaya bi jamana ɲɛmɔgɔ la jamanadenw bɛ se ka sara bato wa sara se ka bato a ka kuma koloma a ka base ka kosɛbɛ fo jamana ɲɛmɔgɔ de ka jamana sara bato an bɛ sɔrɔ k'a bato an y'olu de ɲɛmɔgɔ ye o d'accord a faamuna Dumia n b'a fo ok a ka hakilina ɲuman na a ka continuer ok merci beaucoup a ka ban a kan dɛ ok d'accord Debankoa Vieux Sangare Kawole Gabomi. Allô? Vieux Sangare Anchou. Oui, Anchou. Kawole Gabomi. Kawole Kabo Banakoro. Aha, Banakoro, ok. Allô? Awo, kuma bibolo. Nga polibe abela jene. Awo. Nga polibe abela jene. Aha. Nga ngo aka émission wati be meto ka flé. Awo. Tiana me ga bo ka famille caman sɔrɔ a la. Komi jamana ko kuma le don. Awo. Donc an kɔni bɛ burusi kɔnɔ yan sa mais ninnu de b'an kunnafoniya pour que an bɛ se ka faamuya dɔw sɔrɔ jamana yɛrɛ kunnafolo kan quoi. Donc o folikan de don ka ɲɛsin aw ma. Ok, merci beaucoup Vieux Sangare. Ok. Debankoa. Ah, Cissé. Anche, Kawole Gabomi Cissé. Kabala. Ah? Kabala. Kabala. Ok. Aha. Cissé, mɔgɔ t'i ka kuma faamuyara i b'a a fɛngɛ dɔn an b'i faamu e ko mun? Ahan. Ah, Traoré, ok, a y'a faamu, ok. Kuma bɛ yen nɔ wɔɔrɔ de ye kuma yɛrɛ ye quoi parce que ale bɛ ka kuma opposant parce que olu farala ɲɔgɔn kan ci ka kuma nin ok d'accord mɔgɔ wɛrɛ b'an kɔ allo. Ne bɛ wele ka bɔ Libreville. Libreville, d'accord. Wa kuma b'i bolo. Libreville Gabon a faamuna han. Ne tɔgɔ Ami Jarimba. Ahan. Bon ne ka ɲininkali bɛ a bɛ taa Abdoulaye de fɛ. Abdoulaye ahan. Abdoulaye de fɛ ouais. Abdoulaye awa kulela. N b'a fɛ ka Abdoulaye ɲininka ko min na. Ahan. Ne bɛ ka fɔ ko Kevin sera a sera soso. Comment? Sharia. Ko shogele sharia soso ha. Non,
ne connais que c'est à ce gouvernement parce que pourquoi le gouvernement il y a eu une secrétaire que Bandai Kara c'est que il serait le photo donc nous Kara c'est de cas que vous c'est la série sur le assumer le gouvernement c'est pas tout le ça va tout mais on n'a pas déjà ça va tout j'ai pas compris donc là c'est le date que Ablaïla quand est-ce que gouvernement ça va tout bata ou que le bata parce que il y a pas qu'à le gouvernement à camper à porter un deux ça va tout bala d'accord ok quand me libérer du gars befo il est hamid tarifoko hamid vraiment ou ka hakilita kai vraiment hamid de kunni fo vraiment na ni sera ka jamana ko ni sera ka jamana ko maran te ne de ko hakilita ni de hakilita de vraiment hakilita ni mon vraiment donc abdi hamid ni fo il mo ambu fo du tar débat de voilà ok ma o ta ni ka ci ba ni ka ya donc vraiment ambu fo et boire du mal là ok merci beaucoup Niche aba c'est ta dame là dama gwa motrita Modo Samake avec mo là-bas Modo Samake ka woli gabomi Sikaso ok aha kuma ibolo Mbanche awa afamna ne pour la te dunia ma ko sobe awa mais ay kuma mpo ay kuma banele po aha ne ba ni politique mo be fe beko ko Mali bon on est vers to Mali c'est gagnant alors on est dans la question ok d'accord merci beaucoup merci ok mon là-bas non c'est bon ok d'accord bon bon là-bas Amidou voilà Traoré Niano bon on va commencer là oui d'accord voilà donc Bokele madame ne momi mana ko avec mani cinéma koni be na fo opposant c'est-à-dire m'a fait qu'à la rassurer ka malien bel la rassurer ni opposant yi transition yi kono ne be jigiya kura de la jigiya kura te opposant yi ni tonye modi mais au ka famo ali ni ambe ka kuma ta ni le ton de ma communication mon communication famille ikanga ko ni mo monele ndore ka kuma quoi ni afunga kuma la ngoni M5 mo korodi ibe kama gene ko few Bokele mugo tira mo la ne kere ni crédit ko ka misri dala ya fama an la be ka kama ka bi gen kligan blen fe an dungu krame kay Mali sharia soso amanga kella c'est pas aujourd'hui en 2018 ibe kaye Mali asro boubé de premier ministre député ka mandat bana ka be mandat prolongé en bora kamango ni sharia soso ce jour là on était avec le Omar Mariko général Cinco Moussa Mara Hussein Amion Guino Abla Amadousi etc chaque jeudi en tombé assemblée d'ala quand cité à mami fo ay kaso kala gazu tirana fembe forama la donc toujours entre la ibeka nana 2018 élection kera na beyayi sharia soso ato ntato finalement kera chokodi ama to akora d'accord donc ni M5 mo korodi M5 kele makena ko fere je ne suis pas quelqu'un de médiatiquement te botelé ni fon non mais kera na chokal me connaît ok ya fam donc ka fo konte opposant mba nyale ne fait même façon soumali ne fait no boray donc ko politique mo ko mona kuti se ka ben kuti se ka fara nyonga non aka donc ko politique mo kele tanche sari ton hakil na uti clean ton baracho uti clean ton kala nyinu uti clean mais la ini ba be muye ton be kalekan ko minga ton la ka fanga nyini ka lafia di jamana de onima wala sanga jamana ka se ka ye o be ka hakil na donc kele te ton ni nyonche est-ce qu'il y a fond mais aleko do fana ko jamana basigili kale ka amina ko de kanga sharia soso kuma nun fombla donc o contradiction de o ni am ga fuko sharia soso toy ka toy bamananga na be foko koto nyogon tala o de be karata buguni meshilao ko
ko to ɲɔgɔn tala mi mo sariya bonya di n'an bɛnna ko mɔgɔ si kana nin kɛ ni e y'a kɛ ne fana ko n bɛ taa kɛ an tɛ ku karata in jukɔrɔ de donc sariya sɔsɔ o de ye Mali se nin cogoya la wa dɔ ko n'i ye ko munna bɛɛ bɛ k'a fɔ Mali bɛɛ bɛ k'a fɔ nin ko munna a tɛ ka ɲa a tɛ ka ɲa dɔwɛrɛ tɛ o an bɛ nkalon de kan an bɛ nkalon de bila tant qu'an bɛ nkalon kan a tɛ marcher tant qu'an bɛ nkalon kan a tɛ marcher donc o ye sariya sɔsɔ o de la an bɛ insister a kan ni virgule n'a sɔsɔra an b'a kuma fɔ a tora an ta la sa o an b'a fɔ maliyɛnw ka kɛ seere an ma to an ta la sa o an kɔni b'a fɔ. D'accord. Voilà. Amidou. Ok, mais kuma daminɛ ka foli lase minnu bɛ yen nɔ n'u y'u ka foli lase ma ni kuma taasira jaru ye ka taa sira dɔw fɛ maintenant Seku Kulubali ko k'an ka Mali bila ɲɛfɛ an ka na Asimi lajɛ an ka na Choguel lajɛ ne bɛ o sira de kan mais an ko ni sariya ma bonya sariya tɛ Asimi ta ye sariya tɛ Choguel ta ye sariya ye bɛɛ lajɛlen de ta ye an b'o fɔ. Ne de ka kuma kɔnɔna la ne y'a fɔ n ko Choguel ninnu tun bɛ a fɔra ko opposition tɛ transition na mais olu de tun bɛ opposition na a la transition ka ban Dawu ni Mokutari Wani to yen mais ne y'a fɔ n k'an t'an ta olu ye min kɛ kunun kan anw bɛ sira min kan maa si t'o falen parce que anw bɛ k'an ka jamana de lajɛ an tɛ ka Choguel lajɛ an tɛ ka Asimi lajɛ. olu de la n ye misali yɛrɛ di CNT ko kan CNT sigicogo wagati an yɛrɛ y'a fɔ gɛlɛyaw sɔrɔla kɔnɔ mais an ko n'an y'a ci an bɛ nin baara tɔ bɛ tiɲɛ parce que an bɛ segin kɔ a dilanni bɛ kɛ ka bɛn temps kɔnɔ a ka gɛlɛn donc mais wagati je pense que Choguel min ye premier ministre ye olu tun b'o faamu o wagati hali n'a sɔrɔ dɔ y'a fɔ ko a bɛ sariya la mais a y'i ban hali RFI yɛrɛ kan k'i sigi ni Sulemani Den ye ka kuma parce que ko bɛ CNT la ale bolo o tɛ Mali représenté a ma sɔrɔ a n'u ka débat kɛ donc olu kɛra pour dire que an bɛ Mali ko de la mɔgɔ si tɛna falen o sira kan ni Choguel Asimi n'u ye ɲuman kɛ an b'a fɛ Asimi furadama y'a accompagné transition tɛmɛnen na sisan fana an b'u accompagné parce que an bolo transition ɲɛli Mali ka bɔ b'o de la n'a bɛ se ka ɲɛ ni tiɲɛ fɔ an b'o tiɲɛ fɔ n'a bɛ se ka ɲɛ ni dilanni an b'o fɔ a fɔra ko politique mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan a bɛ dépend ɲɛmaaw de fana o de y'a to n b'a fɔ ko misali ka bɔ ɲɛmaaw la n'i ye ko i bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan e k'a fɔ Karimasina e ma gabakurun bon e ma bɔ IBK nɔfɛ bon e sen tɛ don a la anw de y'an ka kɛlɛ kɛ anw de bɛ bila ɲɛmaa la e bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo di n'i ye bilala ɲɛmaaya la e de ye jamanadenw bɛɛ fa ye e de ye misali ye i tɛ den dɔ bɔ den na k'a fɔ ko nin ye n ka tɔn den ye ne b'o de ta non an jɛra ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a récompenser il faut k'o de ka dabila ni min bɛ se min na o ka bila o la délai in an ye délai min fɔ an ka bɛnkan de don ni jamanadenw bɛnna min kan baara kan ka k'o kan ni u y'u yɛrɛ di baara ma a bɛna fɔ ni e y'i ka baara kalifa karisa la san kelen ka so garde san kelen kɔfɛ garde cogo ma ɲɛ i bɛ baara bɔ a bolo ou bien hali n'i ye dɔ fara o kan o ka baara tɛ ɲɛ donc délai min dira ma an k'an jija an ka délai in respecter pour que ko wɛrɛ kana bɔ a kɔnɔna na parce que IBK bɛ bin wagati min na an y'a fɔ k'a bɛ don n'an ye incertitude kɔnɔ an y'o fɔ o wagati kelen fana na a bɛ ka fɔ an ɲɛna non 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 aw filɛ nin ye an donna o incertitude kelen de kɔnɔ 2 coups d'état donc o bɛɛ la an bɛ ka baara min kɛ a bɛɛ ye nin ɲɛbila baara ninnu de ye a bɛɛ ye jamana ko de k'an ka rassemblement des forces politiques an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka bɛn ne b'o de ɲinina an b'o o kuma in fɔli la depuis IBK ka deuxième mandat daminɛ an ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka Mali mara bi ka ɲɛ i ka n'i ka parti lajɛ i jija i ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de la o b'a jira k'a fɔ i tilen don maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ma o sira taama fɛn fɛn mana na n'a y'a jira k'a fɔ ko nagakɔrɔ ko don maa dɔw bɛ kɛ kɛrɛfɛ bɛɛ tɛ i n'a fɔ yɛlɛma de i b'a kɛ anw t'i kɛlɛ k'a fɔ an b'i ka baara tiɲɛ mais n'i ma dɔw don u b'i ka baara la u b'i ka baara tiɲɛ donc o ɲuman ye min ye bɛɛ jate minɛ i ni bɛɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sira dɔ fɛ a bɛɛ tɛ gouvernement ye mais n balimakɛ y'a fɔ cogo min na inclusivité bɛ boli sira wɛrɛ fɛ min ni gouvernement ko dɔrɔn tɛ sira ye donc a ma tiɲɛ ni Choguel n'a ka gouvernement n'u ye baara kɛ ni o sira ye ka maaw hakilina ta a ka ca Ala fɛ u b'u ɲɛ sɔrɔ. Ok Dawuda Musa Kɔnɛ kumakan komi waati ma jan mais dakuru ɲɛ kelen an ye k'a fɔ an fasodenw dɔw wulila mun ye Faransi ko ye i y'a faamu sisan Faransi ka taa ka bɔ an fɛ yan ko an ka taa Rusi ka na maintenant e mun bɛ en tant que vice-président du parti URD maintenant ancien député de Konejaba ni laɲini mun bɛ nin e ka hakilina ye jumɛn nin na Faransi ko nin na min ye le départ ko dɔw la ko faut que Faransi ka taa parce que ko o nana mun nani a ma a bara o ka taabolo m'o ja mais sisan o kuma bɛ dugu kɔnɔ mais e bɛ se ka mun de fɔ olu ka mun bɛ girin na i ka fɛla ye jumɛn sisan. bon ne tɛ
Fransi ka taa Fransi kana taa ne tɛ o débat kɔnɔ. E tɛ don o débat kɔnɔ. Ne t'o débat kɔnɔ. Ne ka hakilina ye min ye. C'est-à-dire que ni i ko ka jamana mara ka ɲa. I bɛ fɛɛrɛw de tigɛ. O fɛɛrɛ tigɛ ninnu na. Lakana fɛɛrɛ b'o kɔnɔ. O lakana fɛɛrɛ tigɛ yɔrɔ la. I taabolo ani taasiraw. Ani i kan ka cɛdenw labɛn cogo min na. Ka fini d'u la cogo min na. Ka minɛn d'u ma cogo min na. Walasa u k'i ka jamana lakana. O doni o bɛ an maliyɛnw de kun. U b'a fɔ ma ko la politique de défense et de sécurité. O b'anw de kun. Anw ka baara de ye sisan. Ko o kɛlen don ka ban. N b'a dɔn a kɛlen don. Mais n'i y'o fɛɛrɛw tigɛ sisan. Maintenant e yɛrɛ b'a lajɛ. Yala ne kelen bɛ se ka n ka jamana lakana wa? N'i tɛ se k'i ka jamana lakana. N'i yɛrɛ y'a dɔn fɛn dɔw b'i jɛn. I bɛ teriw ɲini i la. O bɛ se ka kɛ jamana teriw ye. O daminɛ yɛrɛ kan ka kɛ i kɛrɛfɛ jamanaw ye. Parce que n'i ye Mali ta. Mali ni jamana 7 bɛɛ kɛlen don ka danfara bɔ ɲɔgɔn na. Waati bɛɛ a ka di. Waati dɔ fana goyani bɛ se ka na. I bɛ dɛmɛ ɲini olu fɛ fɔlɔ. A bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. A bɛ bolo di ɲɔgɔn ma diɲɛ. A b'o de siri. Ka bɔ o jamanaw la. I fana bɛ se k'o bolo di ɲɔgɔn ma. K'o ɲini ni jamana wɛrɛw ye. U bɛ se ka kɛ tubabu jamanaw ye. U bɛ se ka kɛ arabu jamanaw ye. U bɛ se ka farafinna jamana wɛrɛw ye. A bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. Ka défense la i ka jamana lakana. D'accord. Ne bɛ Faransi walima Russie da walima jamana wɛrɛ n'u kan ka u sen don an ka lakana na ne b'a bila o minɛn kɔnɔ. Maintenant n'i y'o fɛɛrɛ tigɛ n'o bɛ lawaleya don min na gɛlɛya bɛ se ka bɔ a kɔnɔ. Ni gɛlɛya bɛ bɔ a kɔnɔ n'a lawaleyatɔ d'abord a kan ka jamana fila kan k'u jɛya ɲɔgɔn ye. A lawaleyatɔ fana ni gɛlɛya nana bɔ a la a kan ka sigi ka kuma ka gɛlɛya ninnu ta ka bɔ yen. N'aw bɛnna la a bɛ continuer ni gɛlɛya ninnu ma se ka ta ka bɔ yen a bɛ se ka kan bɛɛ di ɲɔgɔn ma. Bon ne bolo donc fɛn in kan ka bila o kɔnɔna na ne t'a passionné quoi. Bari caman bɛ ka fɔ min ye fɔlen n ye min fɔ nin o bɔlen kɔ a la caman bɛ ka fɔ Faransi ka présence la yan n'an donna o détails kɔnɔ. I b'a ye k'a fɔ depuis 2013 Faransi b'an fɛ yan u bɛ ka an dɛmɛ mais 2013 fana u nana ka na an so position min na a daminɛ ɲana bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ mais an bɛ bi in na sisan le résultat est mitigé u b'a fɔ cogo min na tubabukan na et donc furugufurugu caman bɛ yen o furugu camanw tɛna gansan o. I b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ anw yɛrɛ maliyɛnw fɛ yan bari mɔgɔ caman nisɔndiyalen tɛ ni kow taabolo ye. Faransɛw fana hakili la ne bolo ye ɲɛmɔgɔw caman b'a fɔ k'u waleɲuman dɔɔnin tɛ donc gɛlɛya de nana. Sigikafɔ de kan ka kɛ sisan an ka ɲɛmɔgɔw ani Faransɛ ka ɲɛmɔgɔw cɛ k'a fɔ tubabukan na de façon froide ka laɲini sabati. O kɛlen e ni min jaabi tila la parce que dɔw ye weleli kɛ yɔrɔ kuma dɔ fara ne ma faamu sɔrɔ kuma min na. parce que ma kuma adressé aw la quoi. effectivement oui je sais mais ko ni maliyɛn tɛ fanga la ko a bɛ fanga la gosi o fanga la gosi ma se k'a kɔrɔ dɔn k'a fɔ ko nin ma ɲi jamana kɔnɔ de fanga la gosi ya k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na se fo min filan kunna Asimi ni minnu bɛ min fɔ Mali ma a b'a sɔrɔ mɔgɔ t'a mɛn de sinon nin bɛɛ y'a fɔ ko jamana taabolo man ɲi nin bɛɛ k'u to fanga la Mali président bɛɛ Alpha ka discours bɛ yen n'i y'a kalan i bɛ masa segin ala ma Amadu Tumani Ture bɛɛ b'a fɔ. Mais foli ni a kana dan foli dɔrɔn de ma sinon maliyɛn bɛɛ b'a nin fɔ hali président min fɔ Maliko la Faransi ka taa parce que gɛlɛya ye Faransi ye. Gɛlɛya ye Faransi ye. wa ka taa pewu. A ka position. Macron yɛrɛ ye min fɔ ko kɛlɛ min filɛ an fɛ yan n'olu nana k'u b'an dɛmɛ ka bɔ yen k'olu ye taa min don Libi ko o ko de nana wolo anw kunna yan. M'a faamu an filɛ min kɔnɔ n'a bɛ wele tubabukan na ko la criminalité transnationale organisée ni dɔw bɛ k'a fɔ k'an ka kɛlɛ yɛrɛ dama kɛlɛ ye mais n'i ye sɛbɛnw ta k'an dɛmɛbagaw ka kuma lamɛn o bɛ ka mun de fɔ ko kɛlɛ man da la ko c'est le terrorisme international. Donc o kɔrɔ ko papalikɛlaw bɛ diɲɛ fɛ minnu bɛ kɛlɛ ta k'a walankata ka don jamana kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko criminalité transnationale organisée ko de daga b'an da la Faransi ko k'ale de ye da kari ale de ye ta don o de nana ni nin wololi y'an da la yan donc ko Faransi min y'o kɛ n'a yera k'a fɔ ko ale dindalen don k'a fɔ k'a bɛ tiɲɛnikɛlaw dɛmɛ parce que bi a bɛ ye ko
an minnu bɛ kɛlɛ la n'olu kɛlen don ka dankari an ka dugukolo la faransi ka dɛmɛ ka bon olu yɔrɔ ka tɛmɛ anw kan donc o n'o kan an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka o faransi bɛ k'olu de mɔgɔw bɛ faransi bɛ k'anw de dɛmɛ o ka bɔ yen n'i ɲɛ ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ a bɔra min kɔnɔ sisan n'o kɛra sababu ye ka bandaw ka fanga ɲunkiri dugukolo kɔ kan jamana min sɔnna k'a ɲini k'a bɛ Mali ɲanki n'o kɛwale ye o kɛra faransi kelen dɔrɔn de ye faransi ye teri fasugu jumɛnw la faransi ye jɛɲɔgɔn fasugu jumɛnw la a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn min bɛ faransi ni farafinna ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔn min don faransi bɛ k'a miiri de k'a ka jɔndugu don donc a kan k'u tereke cogo min na a b'u tereke o cogo kelen la donc an ka jate la an bɛ don min na i ko bi Mali mɔgɔ t'o teri fasugu la Mali mɔgɔ t'o jɛɲɔgɔn fasugu la donc a bɛ ye k'a fɔ ko faransi kelen tuma min na jamana kɔnɔdenw walima an mɔgɔ bɛɛ k'a fɔ ko nin y'an jugu ye wa an mɔgɔ bɛɛ o kan ka kɛlɛ ni kɛlɛ cogo la ale b'a fɔ k'aw jugu tɛ wa a bɛ tila k'u lafasa aw kan fɛnɛ wa a bɛ ye k'a fɔ n'an ko k'an mɔgɔ bɛ ka sigi ka fɔ kɛ ni ninnu ye ale fɛnɛ b'a fɔ ko non k'o tɛ wa a labɛnnen don k'an kɛlɛ parce que an ko k'an bɛ sigi ka kuma ni mɔgɔ dɔ ye ok o mun ɲɔgɔn fasugu ye d'accord chose ouais Traoré voilà donc puis n'o banna dɔrɔn i bɛ ka kuma fɔ an bɛ don an bɛ kuma d'i ma bon kelen faransi ko kuma a fɔli jamana in kɔnɔ a ka gɛlɛn sabu n'i y'a fɔ i fa bɛ nɛni i ba bɛ nɛni mais an bɛ an ka hakilina fɔ avec courage mais sani ka kuma fɔ n b'a fɔ Mali la yan ne faso n'i ko ko jamana wɛrɛ sɔrɔdasi kana kana ne faso la kana a kɛra faransi ye o a kɛra Ameriki ye o a kɛra Risi ye o ma se meurtri maloyala koba lagosili koba mais o la n'a fɔra ko olu bɛ na ne bɛ k'olu kana ko choix b'an bolo moi je serai la dernière personne mais bokele mun de bɛ yen n bɛ kuma kelen min fɔ n ka kuma la n ko réalisme o ye ka ko lajɛ k'a tiɲɛ lajɛ k'a kɔrɔ lajɛ k'a bi lajɛ k'a sini lajɛ mun bɛ se ka kɛ généralement o de b'an manqué donc o la n bɛ profiter ka foli kɛ sɔrɔdasi minnu n'u sara kɛlɛ in na a kɛra an ka sɔrɔdasi o a kɛra kɔkan sɔrɔdasi o ani civil minnu sara la mais ka hakililajigin kɛ ko bo kelen wulu wolelen bɔgɔ ka di dɛ o fɔ bamanankan na wulu wolelen de bɔgɔ ka di faransi ma n'a yɛrɛ ma dɛ an ye faransi wele an ka ɲɛmɔgɔ dɔ de ye faransi wele 2013 donc ni o ye faransi wele ni faransi nana faransi bɛna don min na est ce que se b'an ye yan a welela est ce que se b'an ye donc bo kelen waleɲuman dɔn ka ɲi fɛn bɛɛ la tɛ i n'a fɔ n bɛ ka faransi lafasa a bɛ se ka kɛ faransi nana an tun sago y'a ka min kɛ a ma kɛ n'o ma kɛ sigikafɔ bɛ kɛ o la ne hakili la n'o kuma bɛ fɔ o tɛ fɔ bɔlɔn kɔnɔ fɔcogo b'o la fɔbaga b'o la kɛcogo b'o la donc o ka bɔ yen on a 2 minutes bokele mun bɛ k'a fɔ bi ko faransi ka taa est-ce que u bɛ ka a fɛn mesurer k'a fɔ bi kɛlɛ min bɛ yen bi n'u b'a fɔ ko terrorisme n'u b'a fɔ ko guerre asymétrique n'o de ye k'a fɔ bi hali ni nouvelle technologie t'i bolo n'i y'a jateminɛ bi terroristes bɛ se ka wuli k'u bɛ taa tiɲɛli kɛ fan dɔ fɛ minɛn min bɛ tubabu ninnu bolo bi hali n'u commandant o de b'a to o bɛ ye an bɛ se ka la kisi est-ce que u dalen don a la ko ni faransi tagara ko an bɛ se k'an yɛrɛ lakana donc o ye ne siranyɔrɔba ye n b'o ɲininkali k'o la est-ce que u bɛ se ka garantie di maliyɛnw ma olu la donc ko ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na Amedou ok nin ko in na n bɛ ɲininkali damadɔni kɛ est-ce que faransi ka n bɛ ka teli est-ce que faransi ka baara bɛɛ ɲɛna wa ayi mais est-ce que nin temps kɔnɔ Mali y'i labɛn a kan k'i labɛn cogo min na wa ayi est-ce que G5 mun bɛ yen n'an y'o fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ jɛ k'an ka sigida lakana est-ce que o G5 yɛrɛ hali o financement b'olu bolo wa n b'a fɔ n ko ayi est-ce que bi in na an kelen bɛ se wa ne b'a fɔ ayi mais mun de kan ka kɛ nin kan ka kɛ leçon jumɛn de y'anw ma parce que bi n'i y'a mɛn faransi a bɛ fɔ ko aw kana kuma ni karisa ye n'o tɛ an bɛ taa parce que u y'a dɔn de k'a fɔ k'anw kelen de tɛ se o
n'an kun y'an labɛn ka monnaie bɔ an yɛrɛ la miliyari min donna loi de programmation militaire la an ka minɛnw kun san an ka cɛdenw labɛn dɔɔni dɔɔni bi ni monnaie tɛ don an na o monnaie o monnaie bɛ ka don an na an yɛrɛ de ye nin monnaie lase an yɛrɛ ma parce que an b'an ka cɛdenw labɛn o de y'a to an b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko Faransi défend tɛ mais yanni k'i bin yɔrɔ jalaki i talo yɔrɔ jalaki an talonna yɔrɔ min na an talonna marakojugu an talonna fasodenjugu an talola min na o ye k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ ka jamana kanu b'u la dɔɔni dɔɔni o kɔnɔna la an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka Mali minɛ an ka baara kɛ ni Mali ye an diinɛ ka n'an ŋaniya la ka sɔrɔ k'a fɔ dala kuma tɛ a ka ye an kɛwalew la ni Ala sɔnna a ma 100 ans nin kɔfɛ ni baara kɛra ɲɛma ni ɲɛma sugandi cogo ɲɛna maaw ka sigi minnu bɛ jamana fɛ minnu ta tɛ wari ko k'u bɛ k'a d'an ma ni Ala sɔnna a ma Mali bɛ taa ɲɛ. D'accord, vraiment n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a jira k'a fɔ vraiment honorable Dawuda Musa Kone, voilà, vice-président URD. Donc vraiment, bifo qui walma don, ani wule kana, donc face deux fa. Voilà, merci. Abdoulaye Traoré, ambi fana fo ko sebe, vraiment il na wule na jar anye. Siré Kouyaté, vraiment merci beaucoup. Initié, indana Amadou Doumbia, amba bella jenefo. Kaira ka fo watse ka wuli na gani aymu demna ka baraka ɲɔgɔn fɛ. An bɛ to Bangoni kɔnɔ, mun ye Bangoni ye commissaire de gestion mɔgɔw Samba Kulubali i n'i ka jɛɲɔgɔn an bɛ aw fo directeur Sirifula Ousmane Sogore an b'i fo n'an bɔra dɔrɔn an bɛna Moriba Buya Kulubali an b'i fo kosɛbɛ responsable technique Mohamed Keita production an b'i fo Adama Saliya Kulubali an b'i fo Musa Bala Traoré k'i fo mun ye Jabate an b'ale fana kɛrɛfɛ n'ale fo sisan an bɛ taa régie la régie jɔn de bɛ yen Chaga Kulubali, Abouaka Traoré NB, Ambifo, Didi Boko, Mambi Fanafo, Moussa Fomba, rédacteur en chef, Ambi Fanafo, Namboradro, Ambi Djigidgouma, Mouye la garde nationale, Ambi Abela Djelenfo, Anga Cheferou, Amanine Oko, Namboradro, Amsardin Oka Gardi, Amba Abela Djelenfo, Antebuli Kaboy Kafo, Kunagra Namanga Msourafo, Mouye Naini Sempara, Amba Fo, Sotibasi Kono, Draman Traoré, Banwa Placila Ambafo, donc à Kunche ni joint Ousmane Chérif Madame Adré, à Camber Dimanche ni Ala Sona, Anima Wolebinasa. Merci beaucoup, Anche.